Nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka jurufɔ kɔnɔ minnu bɛ yen, kɔrɔkɔrɔbaw ani minnu yɛrɛ b'a la ni k'a ɲɛɲini ka kɛ jurufɔlabaw ye, an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Jɛ baara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka Aba, radio Arc-en-Ciel directeur, ka taa se Musa Watara ma, Yakuba Kamara, Sanankurunikaw ka nani kun, le futur cadre honorable Yaya Samake, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Ka taa sɔrɔ kow bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsilen don réseau Mamelo ɲɛmaaba ani radio Arc-en-Ciel ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ. Karamɔgɔ bɛ kɛ i kɔnɛ, Sikasokaw ka cɛnin kelen, ani waati na a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bamakɔkaw fɛ yen, radio Tisana, radio Arc-en-Ciel tigi, tonton Modibo Fode Sangare, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati la Bamakɔkaw fɛ yen. Mama Ayise tigiw bɛ nɛgɛw karafe la yen, Ayise Sangare kɔni ka duman ninnu ta ni k'u sarada bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ. An ka donso den n'a ba, soma den n'a ba, musomannin yɛrɛ fana kanubaw a n'an ka kɔrɔlen lafasabaw, aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw ɲɛnafin bɔ. Tigiya minɛn talen bɛ ni k'a sigi association jigiya bulon ma olu kɔrɔ, karamɔgɔ Sɛki Umaru Tɛnbeli a n'a ka cɛdenw kɔni y'an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ka kɛrɛnkɛrɛn ka da an ka dugu maramasaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Dugutigilakaw, foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw ta ye. An ka ngolomasiri tabaw, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw ta ye. Baba gouverneur a n'a ka cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi kɔni. Nɛgɛ karafe ni kuma galama, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, i n'a fɔ kɔrɔlen ko aw ka serviteur, donso kalanden, donsow ka k'a fɔ sogosu tɔmɔba ani furakarila kɔni, kɔrɔlen yɛrɛ kanuba ani kɔrɔlen labatoba. Bi ne de bɛ yan bi ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya, aw ni ko aw dansɔgɔ. Manden ni wasolo donso, bi ye sibiri ye, octobre kalo tile 22. Minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, a yira u la k'a fɔ ko aw sɔgɔlen don radio Arc-en-Ciel la, aw ka radio mandi kɔni. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ye aw ta ye, kanuba ni ladiyabaw. Bamananw ko ten ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye. An bɛ jɛ ka sira di karamɔgɔ Abu ma, ale bɛ to sɔn ni ka hakili ni k'o bila ka munumunu waati dɔw la ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmu ale kɔnɔ. Karamɔgɔ Abu, ale ko cogo di dɛ? Ne ko mɔgɔ ma ɲi bamanankɛ ɲɛna lumina la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi bamanankɛ ɲɛna lumina. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ɲɛna la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi bamanankɛ ɲɛna lumina. Laminiya dibiri mɔgɔ ma ɲi bamanankɛ ɲɛna lumina la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi bamanankɛ ɲɛna lumina. I ni dɔ bɛ diɲɛ kɛ ka denmisɛnya kɛ dɛ, a mana na wari sɔrɔ, a bɛ tɛmɛ i ka lu la, a t'i lagwɛ. I kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi dɛ. Baru k'i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ɲɛna dɛ. Ee k'a kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ɲɛna lumina la. Misi ɲigan ye dɔnna, saga ɲigan ye dɔnna, wara ɲigan ye dɔnna dɛ. Nka mɔgɔninfin ɲigan ya kɔnɔ rɔ, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi dɛ. Karamɔgɔ Sedu, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ɲɛna. I ni dɔ ye diɲɛ la, a bɛ denmisɛnya kɛ dɛ, a mana na nafolo sɔrɔ, a bɛ tɛmɛ i ka so la, a t'i rɔgwɛ. I kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi dɛ. Den wala sa, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ɲɛna den wala feerela la. Wa kɔrɔ nimisa, i kana da mɔgɔ la kami ɲigan ye dɔnna, saga ɲigan ye dɔnna dɛ, misi ɲigan ye dɔnna, ka mɔgɔninfin ɲigan ya kɔnɔ rɔ, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi nimisa kɔnɔ. Masala ka sumu, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ ɲɛna. Ee k'i kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi bamanankɛ ɲɛna lumina la. Numukɛ k'i kana da mɔgɔ la, i ni jɔ bɛ diɲɛ kɛ, a bɛ denmisɛnya kɛ dɛ, ka fangatanya kɛ ɲɔgɔn bolo, a mana na mobili san, a bɛ tɛmɛ i ka so la, a t'i rɔgwɛ. I kana da mɔgɔ la mɔgɔ ma ɲi ni teri. Barangola numu i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Yaku k'i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna galakan la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lɔmina. E ni dɔ bɛ diɲɛ kɛ a bɛ denmisɛnya kɛ dɛ a mana na wari sɔrɔ a bɛ tɛmɛ i ka so la a t'i lagoya i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. K'i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna nimisa kɔnɔ. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Wa kɔrɔ nimisa i kana da mɔgɔ la. Kami ɲiga ye dɔnna misi ɲiga ye dɔnna saga ɲiga ye dɔnna dɛ nka mɔgɔninfin ɲiga ya kɔnɔ rɔ i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi la. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ ɲɛna. Bakari Kulubali i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna mun tɛ ka Kulubali. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Bakari Jalo i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lomina. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lomina. Ne tɛ da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna dɛ. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lomina. Ne ko mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna bɛɛ ɲɛla. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Duba ɲɛnama i kana da mɔgɔ la. Kami ɲiga ye dɔnna sise ɲiga ye dɔnna dɛ misi ɲiga mɛ dɔnna nka mɔgɔninfin ɲiga ya kɔnɔ rɔ i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi duba A ɲɛnama kana da kɔnɔ. mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Mama denkan k'i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Yaku Sogoba i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna lomina ni A bere. kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lomina. Ne tɛ da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna dɛ. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna lomina. Aa e ma la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna Musa Balo. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ den ɲɛna. Kɔlɔnna Musa Balo i kana da mɔgɔ la mɔgɔ tɛ sɔn bamanankɛ den ɲɛna dɛ. A kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi bamanankɛ. Siga tɛ kuma in na, i kana da mɔgɔ la mɔgɔ man ɲi fo n'a ye min kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna don min na, k'a dɔn k'a fɔ o ye mɔgɔninfin jamu don ye, o ye a tanu don ye. Bamananw ko ten ko diɲɛ kɛra woroto warata ye, an t'a dɔn an bɛ taa ko min, an t'a dɔn an bɛ taa ja yɔrɔ min, barisabula maninfinya tɔ kelen bɛ ɲuman fɔ ɲɛna juguman fɔ n kɔ. Yarɔ k'a fɔ gun kan an bɛ bunadamaden yɛrɛ yɛrɛw an bɛ olu sɔrɔ ni ka u fo k'a fɔ kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Yarɔ k'a fɔ bi fɔliw ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Yarɔ k'a fɔ dusukɔni duman fɔli duman bɛ ta k'a di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi ni ka aw bɔ ɲɛnafin na. Yarɔ muntugula Ablaye Tarawele Basakaw fɛ Basa Siriki a ka sanyɛlɛma senfɛ an ka funankɛni fitinin dɔ bɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ n bɛna taa Kulubali denkɛ Sibiri Samake denkɛ Bubakari Samake sayasira, k'a dɔn k'a fɔ a ye ku ta ni ka da a kana a kɛnɛ kan an ka dɛn ni ka o duman lamɛn duman kun fɔlɔ la ka kanuba ni ladiyabaw Mande ni Wasolo donso ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, an ka turabutigiw k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, aw ni k'aw dansɔgɔ aw ni ta ani sisi. Koma jelima ne bolo bila tɔ na don kanu mɔgɔlu koma jelima. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni y'an ka funankɛnin fitinin dɔ ye ka bɔ Bugunikaw fɛ yan, dɔnnitigi dɔ kɔni Kɔlɔbɛ Kulubali Bene Bɔkari Samake Sayasira Bugunikaw fɛ yan kɔni Masabila Kura Damisa dɔgɔkɛ Dankɔrɔba ye, an b'a fo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala ye masere ni Dankɔrɔba in hɔrɔn don. Dɔnni ti bɛɛ la, bɛɛ tɛ dɔnnitigi ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nka Sayasira ye dɔnni tigi ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ seko ni dɔnko in ti bɛɛ la, hali n'a bi caman na, i ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko in tilali ani maaw cɛ a kɛlen bɛ ni k'o kɔnɔna fili. Ɔ Sayasira min ko k'a ka dɔnni ti dan a yɛrɛ kun na, bi su in na an b'a fo. An b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo, an n'a ka kalandenw kɔni Sayasira bugu la ye, ko ne ko k'a ni ko. Dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bɛɛ t'a ye wa bɛɛ t'a ɲɛdɔn, wa sababu yɛrɛ fana dɔnba in tɛ bɛɛ ye. Min bɛ bunadamadenw mago dilan ka sɔrɔ a ma nata, a ma girin girin, o Bakari Samake de ko don bi su in na Sayasira kɔni. Aa kabako jiritigi ko tɛ, bolijugutigi ni turabuba tigi in ko tɛ wa. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala ye dɔnni dɔnni da dugukolo in kɔ kan, Ala ye hakili dɔnni dɔnni dɔɔni dɔɔni di, i ka dɔn k'a fɔ Dankɔrɔba in ma. Aa kana tamaki a la abada. Abulayi Tarawele cɛmannin bɛ tɛ baro, ngɔnijuru in tɛ se ka taa ka da den cɛmannin bɛɛ lajɛlen in kana, surtout ni min kɛra i ka dɔn k'a fɔ dɔnnibaa ye. Barisabula n'i sigara i ka dɔnni na, aa nɛgɛ kɛrɛfɛ i kɛ man di ka jamana ko caman kɛ. Ala ye dɔnni di funankɛnin min ma denmisɛnninya la kɔni, Bɔkari Samake Sayasira, ka tila ka sabali ni majigi d'a ma kɔni, ka muɲu fana d'a ma. Min kɛra badenya fɛ ka tila ka kɛ sinjiya fɛ, min ye karamɔgɔkɛ dɔ karamɔgɔkɛ ye, ka kalandenw yɛrɛ fana dɔ kalandenw ye, faso taba ni baso taba de ko don bi su in na Bɔkari Samake Sayasira kɔni. Musow ka papis papis ba gros bidel a fɔ Sayasira ye ko n kɔnɔna gannen don, ko n ma fɛn gani dun. Minata den banba i ni ko, Minata den saba i ni ko, Minata den binimini kalama i ni ko, miliyɔn ni baga i ni ko, 100 100 ɲinba i ni ko, sababu ɲumantigi n b'i fo, banajugutigi n b'i fo, sukɛlɛ komatigi bisu in nafoli ye ta ye, i ni ko i dansɔgɔ. Imara se so ko men. Namo. Harama baro dele kono ni na te be manga. Namo. Ne te mo ko ni boyana. Sumai manchale. Namo. Na. Sayro na bana kono ni ma be manga. Na ko jugo blongo namu. Ne ka lagare ngona mu ibra kan ko ne fo lolo ni ya fo ni tigi ko ta ite nimisa me ne ya fo ko ma bali ko ti be nimisa junu na ne namo kama ta bla kare mu barkada namo ka so ni la ba ma wuri so ni segu ka ko ba be barkada kama ma so ni drita barkada ka ko la ke la ma muru barkada Nɛgɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu b'a la ni ka na mɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ nin waati in na an ka foli b'u ye. Funankɛni dɔnkotigiw an b'u fo. Funankɛni dɔnnitigiw k'an ka foli b'u ye. Manden dugu bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinya tilebinyanfan bolo in fɛ yan. Ka daminɛ Mali, Burkina, Côte d'Ivoire, nɛgɛ kɛrɛfɛ fo ka taa bila Laginɛ ma, Senegali, Gambi nɛgɛ kɛrɛfɛ Bisu in na an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Minnu bɛ nansara jamanaw kan an ka foli y'u ta ye. K'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan sɔrɔ. Burkinakaw ka dan dɔ b'a la ni k'an lamɛn bi. Ka bɔ Musodugu Wara Ganganba. Wara Ganganba ka bɔ Burkinakaw fɛ Bisu n'an ka foli b'a ye. A b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ. Dankɔrɔba in an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ sayasira jansa in kɔnɔ kɔni. Ni ka Aras Mande k'a sɔrɔ k'a fɔ bi ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔnni ti bɛɛ la, bɛɛ tɛ dɔnnitigi ye. Wara Ganganba fana ye dɔnnitigi ye Burkina Musodugukaw fɛ yen. Wara Ganganba n ka foli b'i ye. Ale ye funankɛnin fitinin ye dɔnni kɔnɔ bi farafinya tilebinyanfan bolo in fɛ a ma dogo. Yarɔ Wara Ganganba ka baro bi nalen min fana ni bi tɛ kelen ye. Nka su in na an bɛna Wara Ganganba ka baro dɔɔnin kɛ. Kɛnkɔnɔ lankari tigi kɔni ani kɔrɔtɛjugu lakari tigi Wara Ganganba ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ Musodugu kɔni an b'a sɔrɔ k'a fɔ k'a ni ko k'a dan sɔgɔ. Seguba Tarawele kanuba in de ko tɛ wa Wara Ganganba Burkinakaw fɛ Musodugu kɔni an b'a fɔ k'a ni ko. Bakari Samake saya sira min kumasi tɛ cɛlajɔ bara la. Cɛbɛnkɛnɛw ka di dankɔrɔba min ye o Bakari Samake de ko don saya sira kɔni. Minata den doni de ko don. Minata den toro de ko don, Minata den somakɛ de ko don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ muso bɛɛ tɛ soma bange. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɛ n ko don ko don ko muso ɲumandenw de bɛ tanu ka taa fɛ. Aa kabako. Marakaden fɛn dɔw wele Banjugu ɲaga tɛ ka barika fatiri kura kura la ka di kɔnɔ ni mako tɔgɔ sɔngɔ. Banjuguba ɲaga tɛ. Faransi dɛnɛ kan kɔni Banjuguba ɲaga tɛ. Masakɛ min ɲini ka da kura kelen na. Iya dibi kɔni bi ma dɛ. Masiriki baro bɔra dabɔ. Fade waati. Naamu. Naamu. Ima mina tale furo do kene mu la. Naamu. Ima mina tale nani ngun kene so. Naamu. Ima mina tale saki sa kene mu la. Yesu hede waati. Naamu. Aya kuro dale. Sumaya kuro no ne ko ma. Aya kuro dale. Sumaya kuro no ne ko ma. Ya kuro ne. Yende kuro no ne ko ma. Aya kuro dale. Sumaya kuro no ne ko ma. Ne kuro no ne ko ma. Aya kuro dale. Sumaya kuro no ne ko ma. Ne ko ma. Ne kuro no ne ko ma. Aya kuro dale. Sumaya kuro no ne ko ma. Ya kuro mo kai. Yende kuro no ne ko ma. Aya kuro dale. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin tun ye Muntugula Abulayi Tarawele k'a dɔn k'a fɔ a ye nɔrɔbila min kɛ Basakaw fɛ Basa Siriki ale ka sayɛlɛmaw senfɛ k'a dɔn k'a fɔ nin tun ye o nɔrɔbila ye bi su in na ka Manden ni Wasolo donsow ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na an ka donsokɔni kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni ka aw bɔ ɲɛnafin na ni ka an ka dankɔrɔbaw ni ka u lasitanɛ k'u lafunteni an ka furakɛ ni dɔnnitigiw k'a dɔn k'a fɔ ni ka olu sɔrɔ ni ka olu jansa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bubakari Samakɛ Sayasira k'a dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan nin tun ye Muntugula Abulayi ni ale karilen ɲɔgɔn na Abulayi Tarawele a ka kalanden dɔ bɛ yen ko Seguba ale ko cogo di k'a dɔn k'a fɔ ko janfa an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn k'a fɔ Muntugula Seguba ɔ a ye nin duman in kɛ k'a dɔn k'a fɔ festival donsokɔni tɛmɛnen a ye duman in kɛ k'a dɔn k'a fɔ studio belebele dɔ la studio min ni o ni association tigiyabulon maaw ni olu bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la nin waati in na kabako an bɛ foli denw ma an bɛ nin kɛ ka donsow baro an bɛ nin kɛ ni ka donsow la nisɔndiya barisabula dɔnkili n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na barisabula fɔlɔfɔlɔ tile la an ka donsokɔni de tun bɛ fɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin fɔlisen ninnu de kama ɔ i tun bɛ taa sɔrɔ donsokɔni fɔ n'u tun ye nin yɔrɔnin ninnu ta ka munumunu salow boloda ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ u tun bɛ segin ka na u seginnen ka na ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ u tun bɛ to sɔn ka ni dɔnkilinin ninnu ta ka bara lamunumunu waati b'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ hakilinaw caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bunadamaden caman na ɔ mɔgɔninfinw caman fana tun b'u ta tataw fana sɔrɔ a la u tun bɛ ninnu kɛ ni ka maaw ladi o kama ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ko jurufɔ kɔnɔ ninnu ye waaju kɔnɔw de ye an ka waaju kɔnɔw aw ni su. Janfa ne sirantɔ janfa ɲɛ. Janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Janfa ɲɛ kabako. janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Bulon ne siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Munolakɛ yan kɔni fɔ bulon ne siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A kalanden a kalanden a siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A karamɔgɔ a kalanden bila ne siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Mali kalanden ninnu ne siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A kalanden na karamɔgɔ janfa siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ne siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A Seki Jalo siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A Diablo mɔgɔ balo siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Musiro joli siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Musiro joli de ne siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Balimaya la janfa tuguni ne siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A sigida la janfa tuguni siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ne siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Donso siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Mali kɔnɔ cɛminɛ cɛ siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Kimini ko don de u b'i ja janfa ɲɛ kabako. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Asimu siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Mali kɔnɔ sorasi siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Mali kɔnɔ gendarme siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Mali kɔnɔ polisi siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ne kanu ba siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Kabako. Ne siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ayi ma lɔn ko siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Baara ɲɔgɔnya janfa tuguni siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A kanu yala janfa tuguni siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ne la donso den siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Karamɔgɔ donso Musa siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Cɛbilen ma hinɛ siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. A donso de y'a segin ba de siran ne janfa ɲɛ kabako. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Ne siran ne janfa ɲɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Janfa siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Mali teleso la yan ne siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Sijo ɲuman tigi don ne siran ne janfa ɲɛ dɛ. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Baarada la janfa jugu man ɲi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Sigida la janfa jugu man ɲi. Ani janfa ne siran tɔ janfa ɲɛ. Ne siran ne janfa ɲɛ koyi. Ani janfa ne siran ne janfa ɲɛ. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ. Ci na Bakari Sangare namara faama. Ne bɛ yan ni ka aw baro ni k'aw la nisɔndiya minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ nin waati in na fan caman fɛ maaw b'a la ni k'an lamɛn an ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan wara ka ganba ka bɔ musodugukaw fɛ yen Burkina Faso nin waati in na a b'a la ni k'an lamɛn an bɛ dankɔrɔba in fo Lasina Dunbiya an b'a fo k'a ni ko k'a dansɔgɔ nin waati in na fo a sigiyɔrɔ la kɔni nin tun ye Muntugula Seguba yɔrɔ ka lagare bulon ale kɛ mɛn nin kan i ka dɔn k'a fɔ kalanden min kalan ni ka jigi ta ka d'a kan min sɔnna ka karamɔgɔkɛ ka sira taama Muntugula Seguba nin tun y'ale ka nɔrɔbila ye bi su in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u baro ni ka u la nisɔndiya nin waati in na an bɛ taa Turakabugulakaw fɛ yen ka dɔn k'a fɔ Viye Dunbiya ka dɔn k'a fɔ Wasolon dugulen de ale ka denbaya la an b'a denmuso Kunba Dunbiya an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ a n'a baw kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ k'u b'a la ko ka lamɛnniw kɛ ko jɛmukan taabolo ka ɲi kosɛbɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen y'u bɛɛ lajɛlen ta ye an bɛ kanuba ni ladiyabaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u la u fo ka u kolonja Wasolonkaw ko ten ko k'u buruja k'u kolonja wa jenisɛba k'u buruja de an bɛ u sɔrɔ ni k'u fo nin waati in na ko ni ko nɛgɛ kɛrɛfɛ nin tun ye Muntugulakaw ka kalanden kɔnɔ Seguba ale ka nɔrɔbila ye an bɛ diɲɛ ka sira di Sɛnsɛn Numucɛ Kɔnɛ ale ma ale ye nɔrɔbila min kɛ Ɲarakɔkaw fɛ yen Ɲarakɔ ya ale ka baro senfɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ an ka diɲɛ ni k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ donso den n'a ba ni ka aw sɔrɔ ni ka aw la nisɔndiya ni ka aw bɔ ɲɛnafin na kɔnɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ diɲɛ ye waati ye saya mana na nin bɛɛ lajɛlen bi ban nɛgɛ kɛrɛfɛ donsoyaba min n'a bɛ ka kɛ donsow fɛ nin waati dɔ yɛrɛ fana bɛ na ni kɔrɔ ma ban saya b'a ban bi su in na an ka foli bɛ kanubaw ye donso tacogo kɔni tɛgɛla jelimaw kɔni maɲumabaliw kɔni Donso ye ɲɔgɔn ye donso na ɲɔgɔn u na ɲɔgɔn donso na ɲɔgɔn ko dalen ma sigi donso ye ɲɔgɔn u na ɲɔgɔn donso na nandere lɔ dagbɛ kɛlɛyɔrɔ la donso in na ɲɔgɔn dɔn dɛ. Fuseni ko bɛnna diya lolo hemɔgɔlo ko bɛnna. Siga tɛ kuma in na, ko bɛɛ lajɛlen n'a diya don, wa ko bɛɛ lajɛlen fana n'a goya don. An bɛ Ala de deli don o don. Ɔ a ka ko ninnu na diya an bolo kɔni, kɔrɔ tɛ tɔ to ko la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ banajugu yɛrɛ fana tɛ tɔ to ko la. Nka saya fɛrɛ fana mana na, a bɛ nin bɛɛ lajɛlen ta ni ka bɔ yen. I mana kɛ mori ye k'i tɛ sigɛ la, i mana kɔrɔ misiri bɛɛ lɔgɔ la. Soma mana kɔrɔ woya taara, soma na mana kɔrɔ yiri sɛgɛn lɔgɔ b'i la. I mana kɛ jula de k'i tɛ sigɛ la, i mana kɔrɔ suguba bɛɛ lɔgɔ b'i la. I mana kɛ kamalen ye k'i bɛ sɛnɛ kɛ la, i mana kɔrɔ daba kala bɛɛ lɔgɔ b'i la. Muso mana kɔrɔ woya taara, muso mana kɔrɔ denkɛ ko goya ye. Fuseni kɔrɔ tɛ ko diya, a mɔgɔlo ko bɛna diya lɔ. Ne bi wele kulu kunbɛ ni ba kunbɛ. Koyi man kɔnɔ si mo ba man kɔnɔ ni. Fuseni siri nugu tigɛ n'a man di. Bila jamada i ma dunu ka mɛn. Buguni kɔnɔ ne bara dunu f'i ye. Cɛla jɛngɛnɛ ka i ma dunu ka mɛn. Siri mana wele i ma dunu ka mɛn. Bawole ne ma diya i ma dunu ka mɛn. Komo jula gbɛ, komo dabara gbɛ. Sigida fɛrɛ ma, kuya fɛrɛ ma, wagaturo baga man dɔrɔbilen kankuru n'i ma ɲama kɛlɛ ɲama gbɛ juru tɛ fɛ ye. I ma mugu ka mɛn na ɲɔgɔn ma diya. Ko bɛna tuma ko bɛna waati. Dajula ma, dawule zajula. Koyi ma ŋɔnɔ si ma, fa ma ŋɔnɔ. Yaa labi wala kulula mini ni bala minɛ nɔ bila ja ɲa ɲɔgɔn diya. Minɛrɔ minɛ sange kɔngɔrɔ minɛ. Soso fana ɲini ka te ntalen ba fana. Jala kɔrɔ kun ɲa ni wula, nɛrɛba kɔrɔ kun ɲa ni su. Tu kɔnɔ dugu dege. Donso mini tɛ du morifatigi mini den wo. Fuseni bɛ tɛmɛ sabugu kan, fɔnbalo ba sugu y'a saya sira ɲɛ i la. Wuli k'i bila nko maralɔ diya k'i ye. Wuli k'i bila bɔrɔrɔ k'i jɔ ni ɲɔgɔn ma. Koyi ma yɔ ɲini ya bamanan kala lɛ. Yaa n ka tulɔ dun ka nɔ dun tɛ kilalɔ na kɔlɔnjɛ ka y'a dun ko mi fɛn min. Ne ka nin fɔ Sisoko ka lomi o jala ne la. Miliya turu i ni wula. Miliya dama mi wule. Kulula mini bala mini dolo donso juru mankan nɔ i kelen kɔ. Tɔgɔ sa dununma ka cɛ dununma ka. Suguya dununma ka dɛgbɛya dununma ka kulula mini saba diɲɛ la mini saba. Gbaɲa mini mini kɔnɔ fabili kɔnɔ. Gbaɲa mini mini kɔnɔ fabili kɔnɔ ni. Fuseni sɛbilabili ma kɔnɔ nɔ ni ɲugu ye o bɔn tɛ kɔnɔ na ɲirɔ cɛ. Bawule ma diya i ma dunu ka mɛn. Kulula mini nɔ i ma dunu ka mɛn. Cɛla jɛngɛnɛ ka i ma dunu ka mɛn. Sigibɛn duma dɛ i ma dunu ka mɛn. A sɛnsɛnkɛla duma dɛ ne fɛrɛ dunu f'i ye. Sɛnsɛn tora sa dunu kuma ka dɛgbɛ ya dunu kuma ka. Yaa lafa jula an wele. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a bɛ fɔ in de ma ko sadunu. Ne tunu sugu sajuru man kana e kɔ. Ni sadunu min filɛ nin ye, nin ye donsow de ta ye. Dabara bɛ wula kɔnɔ so sɛ. Ne ma fɛ yen ko donsokɔni fɔ ninnu tɛ jurusen foyi ta. Jurusen minnu ni kɔrɔ tɛ min na wa. Kɔrɔ bɛ sadunu na kojugu wa sadunu yɛrɛ fana kɔrɔ ka di kojugu. Ni cɛ woloba kɔrɔ dɛ, ɲama b'u kɛ ɲama siginɛ b'a kɛ. Kurula dana dani fara kɔrɔ dɛ, sɔnni ma. Kɛɲɛkaw ka mangoro tigi. Kɛɲɛkaw ka kunberenba tigi, bolijugu tigi, Alasani Dunbiya, Kɛɲɛ Alasani. Funankɛnin fitinin dɔnni kɔnɔ bɛ yen. Facɛ ni bɛnbakɛ cɛ ta ba kɔni Alasani Dunbiya. Duguninakaw fɛ yen. An ka foli b'a ye bi su in na k'a ni ko k'a dansɔgɔ ni ta ni gbɛnna ni sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen. Lasana Dunbiya ko k'a ka foli fɔ a ye kɔni. Kɛɲɛ Alasani kɔni. Kɛɲɛkaw ka maɲumanbali Alasani Dunbiya de ko don. Ni yɔrɔnin bɛɛ hakili jigin Fuseni Jara la, cɛkɔrɔba Jara kɔni. N'i ka sɔn sogo la, bɛɛ n'i kɛ dɔgɔ. Ne ka nin fɔ jula ka tɛ n'a wele sa jula. Sofili denkɛ cɛkɔrɔba Jara kɔni, a bɛ se donsoya la, a bɛ se somaya la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ turabu jinɛ bɔlen b'ale ani jiri jinɛ kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ kuranɛ fana jinɛ bɔlen b'a ye kɔni. Aa kabako. Asa denkɛ a barika. Jafɛrɛnjugu tigi kɔni ko ne ko k'a ni ko. Kɔntɔrɔnboli tigi. Farafinna danbe makaranba dɔ wele kan de filɛ nin ye bi su in na. Fuseni Jara cɛkɔrɔba de ko don. Ko nin ye sadunu ye. Ka sensen la sɔgɔma boli cɛ ta. Sadunu in mana ta a bɛ hakili jigin dankɔrɔba jɔnni na. Ka dagbe bila kun ka nɔgɔ ma mugu kan mɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni sadunu in taara a bɛ hakili jigin dankɔrɔba jɔn na. Donso kamalen dɔ kɔni ka bɔ wasolon fɛ yen, wasolonkaw fɛ yen. Wasolon dugulen den dɔ kɔni. Biye Dunbiya a bɛ hakili jigin ale la. Salakunsa ɲini ka wuru. Bamanankaw ka sakin sa kɔni. Bolijugu tigi ni turabuba tigi. Biye Dunbiya de ko don bi wulada in na. Surakabugulakaw fɛ yen Bɛrɛnbugu la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ ɲinan seliba la ale de ko ko ne tɛ seli kɛ ne ka dɔn k'a fɔ saga sogo ye. Ɔ ko ne yɛrɛ fana t'a kɛ ne ka dɔn k'a fɔ fɛn foyi ye ko ne donso sogo tɛ. Ɔ sini ye seli ye bi a barika zonzan belebele fila ka taa di Bakari Sangare Namara faama ma. Wa nɛgɛ kɛrɛfɛ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔnni kunna. Minɛnso sugu la bɛɛ ni tɔgɔ ni tɛnɛnso. Facɛ ni bɛnbakɛ cɛ kunna kɔni Biye Dunbiya cɛ don. Ɲagara kɔ fibiri kelen. Wa dɔnni tigi fana don siga t'a ka dɔnni na. Fuseni ni wula peinture fuseni ni wula fuseni wula donso ya fuseni wula. Bato cɛ ni tɛnɛn cɛ ani Rokiya cɛ de ko don bi su in na Aramata cɛ de ko don bi su in na an b'u sɔrɔ ni ko fo ne yɛrɛ woloden don ko ne ko k'a ni ko k'a danso an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a fo ye n mɔdenmuso bɛ yen Kunba Dunbiya kɔni foli y'a ta ye bi su in na. Jigi so ni ma dɔ fa. K'i ma dunu ka mɛn suba kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'i ye Vieux Dunbiya sɔrɔ ni k'a fo bi su in na a bɛ n hakili jigin dankɔrɔba dɔ la o tun bɛ bɔ wasolonkaw fɛ yen Soloba kɔni n ma bɛn n'a tile nɛgɛ kɛrɛfɛ nka n y'a tɔgɔ mɛn n y'a kunnafoni mɛn Solobakaw ka jankɔrɔba jankɔrɔba Sangare kɔni ale tun ye donso ye bana donso nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔnni yɛrɛ fana tun y'ale ta ye a tɔgɔ man dalen tɛ nin ye Alimayikaw fɛ yen Bruxelles wa a tɔgɔ ma jankɔrɔba Sangare min bɛ Alimayikaw fɛ yen Bruxelles ale tɛ fɛ ka Bakari Sangare Namara faama ɲɛ gannen don kelen dasi an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ko ni ko k'u dansɔgɔ donso denmisɛnw an ka foli ye aw ta ye Masabilakaw fɛ yen bi su in na Masabilakaw ka funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen nɛgɛ kɛrɛfɛ a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ Foroko Jakite kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ semaine kelen kɔnɔ ale ye Bakari Sangare Namara faama sɔn sogo 7 Masabilakaw ka Foroko kɔni funankɛnin suba donsokɛ n'ale yɛlɛnna kungo kɔnɔ ni jigin ni maloya b'a la so a bololankolon o Foroko de ko don ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ a barika Bakari Sangare Namara faama ye lolo k'a ka Daramani wele sɔrɔ k'a fɔ n ye Masabilakaw fɛ yen kɔni nɛgɛ kɛrɛfɛ donso man ca nɛgɛ kɛrɛfɛ sogo faaba in de cayara n'o tɛ donsokɛ tɛ bɛɛ ye nɛgɛ kɛrɛfɛ marifa yɛrɛ fana kanuba in de ka ca donsokɛ tɛ bɛɛ ye donsoya kumafɔba in de cayara nka donsokɛ tɛ bɛɛ ye ni nin yɔrɔnin fɔra a bɛ hakili jigin ɲarakɔkaw ka dan na kɔni ɲarakɔkaw ka den kelen ta subaga Ɲarakɔkaw ka yajan ni yɔrɔ nin bɛ ne hakili jigin ale la kɔni. E ma Bakari Kɔlɔnko mɛn ka bɔ Jasolakaw fɛ yen. Jasolakaw ka fɛnjugu terema Bakari Kɔlɔ bisu in na n b'a fo. Ɲanigɛla ŋɔmini dalen bɛ ɲanigɛla ɲanigɛlakaw ka Jakarija kɔni. Bɛrɛ tɛ nka tigɛ tɛ se ka da a kun na kɔni. Sogow ka foronto bila Wurenkaw fɛ yen kɔni. Mahamadu Kulubali Sarata denkɛ doni kɔni. Wurenkaw ka sakinsa Mahamadu Kulubali an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi su in na. Donso saga sogo na sa dɛ k'i ma dunu ka mɛ dagbɛ na sa sogo ya wula la mugu i kori k'ale ya fa dagbɛ tora sa mugu ka mɛ dɔ na sa dɔ ye marifatigi kɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ tɛ kale la ayi ma dunu ka mɛ bɛɛ den tɛ kale buguni dabara bɛɛ tɛ kale la k'i ma dunu ka mɛ kɔngɔtigi ni su sogo ya cɛba ya muru ko de ye ya nafa malikɛ tole wulala buri la ale y'a fa malikɛlɛ tuma di ya ne cɛ y'a fa bawulen daga ma ya fɔ sogo na sa ya ja ya samakɛ ni wula la sogo y'a fa. Sɛnsɛn numucɛ kɔnɛ n'a ye nin yɔrɔnin fɔ k'a tɛ jigin so ko n'a ma dɔ faga. Nin bɛ hakili jigin Buguninkaw ka sogo sajiri dɔ la Umaru Nɛgɛba Tarawele. Aa kabako. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o ye Manden ni Wasolo donsow ta ye. Donsokɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la. An ka kɔrɔlen lafasaba ani an ka kɔrɔlen batobaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo sogo sajiriw. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye. Nin tun ye Sɛnsɛn numucɛ kɔnɛ. An bɛ jɛ ka sira di ka k'a fɔ Madina Dirisa ale ma. Ɔ n'an ye sira di Madina Dirisa ale ma bi su in na, i y'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in Bamala Maliki denkɛ Bamala Dirisa n'an ye sira di ale ma bi, a bɛ hakili jigin an ka dankɔrɔba dɔ la, polisi cofe Ɲamakɔrɔ filaninw ka kalanden Abulayi Bagayogo polisi cofe ASP ni yɔrɔnin b'an hakili jigin ale la. Polisi ka nɛgɛtigi saya ye min minɛ anw na i n'a fɔ ko ma kɛ kɔni. Gama denkɛ bi su in na an hakili jiginra ale la ka taasibila kɛ ka ɲɛsin ale ma kɔni. Polisi ka nɛgɛtigi cofe furankɛnɛ min tun ma fila fɔ ɲɛdɔn kelen pe. Modibo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnba bɔnnaw Gama ka ɲɔgɔn yebaliw ka kalanden kɔni. Numukɛ tɛna cɛbali baga kunkun ni baga ɲɛɲɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ale tun bɛ Bamakɔkaw fɛ yen nɛgɛ kɛrɛfɛ don kelen alamisa don kelen saya ye ne galo a ye ne ka cɛ dumanba in minɛ ne la i n'a fɔ ko ma kɛ kɔni ASP kɔni polisi cofe nɛgɛ kɛrɛfɛ ala ye k'a fɔ dɔ bɔ Bakari Sangare namara faama kunfɔ ɲɔgɔn na ka ne jigi dɔ minɛ n na Bagayogo y'a ta kun ni tɔgɔma baga kun saya man di o ka wuli ne sɔrɔ a fakoli la fakoli kuma ni fakoli daba bɔnasi manden kɔrɔma kanuba tun don tɛ fadenya waati dɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ kankelentigi man ca sari sa ɲali kɔnɔ di cɔbe awa ne k'i kɔnɔ di nɛgɛ kɛrɛfɛ ni cɛw tun dɛsɛra min na polisi cofe tun bɛna o woloma miniti kelen pe ka segin ka taa so i n'a fɔ ko ma kɛ ala tun ye funankɛnin in sɔn barika la kabako polisi cofe wuli bila cɛbara dɔn n ka dajuru ɲɛ kelen bɛ a fɔlen numu ko kɛrɛfɛ ala tun y'a sɔn mɔgɔlandiya fana la mɔgɔ sɛbɛ tun don nka saya ye ne gbalo ASP polisi cofe Abulayi Bagayogo bi su in na an b'a ka denbaya fo balimasira minnu bɛ yen an b'u sɔrɔ ni ka u fo nɛgɛ kɛrɛfɛ den minnu tora a k'a fɔ a kɔ kɔ ye an bɛ olu sɔrɔ ni ka u fo k'ala deli daba masa deli kɔni ala k'u kɛ polisi cofe ye karamɔgɔ dɔw fana nɔ cofe ka karamɔgɔ sɔrɔ la lon kelen si tobi ka bila cɛ la ɲamakɔrɔ fadenya waati E ma moribo fo ma sɔsɔ ɲina don kelen si e ma sumana fo ma sɔsɔ ne ɲina don kelen si ma ni n ka denkundi baro fana dabɔ ni ka kɛmɛ i la fo ni dabɔ n ba dabɔ i la i bɛ kunbara dɔ k'i dakuru ɲɛ kelen bɛ kɛ k'i fɛ ko dɔ kɛ ye ni mana se yɔrɔ yɔrɔ n ka fɔ n ko jɔ bɛ na kɛ ye moribo la denkundi dɔn sumana la denkundi fana dɔn numuden nɛgɛtigi ye nin tɔgɔ ma fakoli kun b'a fakoli daba cogo to foroma cogo daji bila ko ne sala bila n tɛ kɛlɛ bɔsɔn ni a fɔlen numu kun fa fo makan sayamana ka ne la numu ka kɛlɛ kɛ kɔnɔ i ko ɲɔgɔn numu dɔnkili la sanaba. An bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubani ladiyabaw fɛ k'a fɔ fɔli tacogo de don. An bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la bi su in na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ jɛ ni ka sira ale di k'a fɔ Kalaka Saka Balo ale ma k'a fɔ a ye nɔrɔbila min kɛ festival Dosongoni tɛmɛnen k'a fɔ studio la an bɛ jɛ ni ka aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sɔɔni ani Abu Lalabi Gawusu Kalilu Berete Lalabi k'a fɔ bɔnnaw ani olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ baro ale kɔnɔ k'a fɔ nin ye Kalaka Saka Balo ye. Ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ ko janto ti diya bɛɛ la. Kabako. Tunga mani bela, janjo mani bela nyala. Tunga mani bela, tunga na mani bela. Ne konfa nyonga ne wala ne so. Janjo te dia la bedena. Tunga mani bela, tunga na mani bela. Ay matunga jiya blono jinga mani bela nyala. Tunga mani bela, tunga betaga te dia la bela. Balakala ni subi ngani mala, jatunga mani bedena de. Janjo mani bela, tunga na mani bela. Sabu kele nula mani nula, janjo te dia la bedena. Janjo mani bela, tunga na mani bela. Lomele ya dibi tembele, jatunga mani bedena. Janjo mani bela, tunga na mani bela. Balakala ni subi ne kai mala, janjo mani bela nyala. Janjo mani bela, tunga na mani bela. Mɔgɔ jigi mɔgɔninfin yanni kiyama, ja janjo mani bela nyala. Janjo mani bela, tunga na mani bela. Tunga mani bedena, tunga mani bela. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn di aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ fɔcogo min na ani Gawusu Kalilulayi Berete Lalabi denw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Abu Lalabi a ye kɛnɛ sɔrɔ dankɔrɔba in k'a fɔ su in na an bɛna baro sigi aw ye. Abu Lalabi aw ni su. Allo allo an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ k'a fɔ sɔɔni a bɛ segin ka na baro ale kɔnɔ. Sabukɛla nulama nka mala janjo mani bela tembele. Janjo mani bela tunga na mani bela. Ne bi baro ɲɔgɔn wele Birama janjo mani bela ne. Janjo mani bela tunga na mani bela. Ne bɛ jeliba wele Ala ye a janjo mani bela. Janjo mani bela tunga na mani. Tunga mani bela tembele janjo tɛ diya bɛɛ den na. Janjo mani bela tunga na mani bela. Barika bonya la ŋɔni fɔ juru ye janjo mani bela ne. Janjo mani bela tunga na mani bela. Sabukɛla nulama nka ye ma tembele tunga mani bɛɛ den na wɛ. Janjo mani bela tunga na mani bela. Benzo tigilamɔgɔ nka ne wulala janjo mani bela ne. Janjo mani bela tunga na mani. Tunga mani bela tunga mani bɛɛ den na. Janjo mani bela tunga na mani bela. Mɔgɔ jigi mɔgɔninfin tembele barika janjo tɛ diya bɛɛ da koyi. Janjo mani bela tunga na mani bela. Sabukɛla nulama dɔrɔmɛ lɔ a la janjo tɛ diya la bɛɛ den na. Janjo mani bela tunga na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a diyara minnu na an ka foli bɛ olu ye. Ne ba wele dɛ janjo mani bela ne. Janjo in diyara k'a fɔ funankɛnin minnu na an ka foli bɛ olu ye. Jigiya so mɔgɔ b'a ne ba wele ja tunga mani bɛɛ den na. Janjo mani bela tunga na mani bela. K'i furumuso fo ka barika janjo tɛ diya bɛɛ la. Janjo mani bela tunga na mani bela. Na mori fantigelo nka ne wulala janjo mani bela ne ala. Janjo mani bela tunga na mani. Tunga mani bela janjo mani bela tembele. I terikɛ jeli barika ɲi janjo man di bɛɛ la dɛ. Bolokɔrɔ ɲigiso bi tuloma lɔ a la janjo tɛ diya bɛɛ den na. Mɔgɔ jigi mɔni fi tɛmɛni janjo man di bɛɛ la dɛ. Sabukɛla nugulama nka i ma tɛmɛni janjo man di bɛɛ la dɛ. Barikiya maro bɔrɔ la tɛmɛni jatunga man di bɛɛ la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ janto jɛra minnu na ni nin yɔrɔnin fɔra a bɛ ne hakili jigin dankɔrɔba dɔ la, an karamɔgɔ dɔ kɔni Welesebugukaw fɛ yen kɔni, Musa Jabate. Janjo tɛ diya. An bɛ foli di dankɔrɔba in ma Welesebugukaw fɛ yen nin waati in na, yɔrɔ an karamɔgɔ dɔ don ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nka i ma la janjo tɛ diya bɛɛ la. Médiateur de ko don Welesebugukaw fɛ yen, Musa Jabate kɔni, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na a bɛ lamɛnniw na bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan. Ne b'a wele janjo. Dankɔrɔba in k'a foli b'a ye k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Dɔnnifin tigi ni dɔnnijɛ tigi kɔni, Yafulotigi ni wula ni so. Kuranɛ dɔnni tigi ni jiri tigi ni turabuba tigi kɔni, Musa Jabate de ko don médiateur. An b'a sɔrɔ ni k'a fɔ animateur soma, animateur dɔnkotigi kɔni, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bisu in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nin tun ye karɔ k'a fɔ Kalaka Sagabalo ka nɔrɔbila dɔ ye bisu in na, ka kanuba ni lajɛbaw ni ka aw sɔrɔ ni ka aw fo ni ka aw la nisɔndiya kosɛbɛ. Ɔ, an bɛ jɛ ka sira di Seguba Tarawele ale ma, a n'an ka funankɛnin dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Ɔ, funankɛnin min ne a dogolen tɛ karɔ k'a fɔ dɔnni kɔnɔ bi. Aa, nɛgɛ kɛrɛfɛ Segu Samake kɔni. Karamɔgɔ ni su mori ni kuranɛ na wala. Adama ka kalanden kɔni Segu Samake, sɔgɔmada kelen morikɛ Bugunikaw fɛ a yɛrɛ ma kɔnɔ nɔrɔ la. I ka dɔn k'a fɔ nin kɛra Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen salon sini ko Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka sanyɛlɛmaw senfɛ, Seguba Tarawele a ye ku ta ni k'a da Segu Samake ale kana. Ɔ, a ye caman fɔ a ye ka dɔn k'a fɔ bamanankan cɛɲi na kɔni, mandenka kan gɛrɛgɛrɛ la kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yanni Abu Lalabi ka sira sɔrɔ, nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔɔni ko ani dankɔrɔba in bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Gawusu Kalilu Berete légendaire denkɛ kɔni, le phénomène de la géomancie, ani Abu Lalabi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Funakɛ Kamara, an ka foli b'a ye nin waati in na, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Donsoba ni wula mori ni kuranɛ na wala mɔgɔ tigi mori ye ma kalan kɛ. N karamɔgɔ ye mori ye. Azizu Dawani morikɛ, bisu in na foli b'a ye kɔni. Karamɔgɔ ni su samakɛdenya ko na wala mɔgɔ tigi mori ye ni ma kalan kɛ. Jitumu balabonna, bisu in na an ka foli b'a ye. Segu Samake kɔni, sɔgɔmada kelen morikɛ kɔni Bugunikaw fɛ yan. Mɔgɔ tigi mori ye n'i ma kalan kɛ, n karamɔgɔ ye mori ye. N ko moriya, n ko somaya, mɔgɔ tigi mori ye f'i ka kalan kɛ. N karamɔgɔ ye mori ye. N ko moriya, ne la kuranɛ tigi man ca. Morikɛ ɲini wula mori ni kalan ma man ca, mɔgɔ t'i kɛ morikɛ ye n'i ma kalan kɛ. N karamɔgɔ ye mori ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ kuranɛ tigi man ca, kuranɛ wolowoloba de cayara ani ala tɔgɔ dɔnbaa kelen tɛ, nka Segu Samake ye ka dɔn k'a fɔ ala tɔgɔ dɔnbaa ye. Nka kabako. Bi nin y'an selen ye jinɛjɛden toro ma kɔni. Sɔrɔ dugulen de Segu Samake, bi nin y'an selen ye ale ma kɔni. An b'a diɲɛ baro ye. Tula Adama ka kalanden, bisu na nin ye ne selen nin hɔrɔnkɛ in ma, nin ye ne selen danbetigi in ma, nin ye ne selen dɔnni tigilama in ma kɔni. Turabu su 16 gindo tigilama in ko tɛ wa? Aa, ne sera kunkɛ wala tɛ n tɔgɔma. Jinɛjɛ ka dɔnni, bisu in na nin y'an selen ale ma Segu Samake. Ala dɔn b'a man ca dɛ. Za wagati gindo tigi kɔni, kɔnɔdimi fura tigi ni kɔdimi fura tigi kɔni, Segu Samake, ani ɲɛdimi fura tigi. Ala dɔn mori tɛ kelen. Bisu in na n ka foli b'a ye ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Segu. Jinɛjɛ ka bali, bisu in na nin ye n selen ale ma. N'a kalanbaga ni ala Nɛgɛ dɔn kɛrɛfɛ kan kɔnɔna fililen don k'a ma fɛn kani don. Bɛɛ tɛ dɔnni tigi ye, dɔnni tigilama in dɔgɔyara. Tɛ taa yɔrɔ jan. Nka Segu Samake ye dɔnni tigi ye. N morikɛ dɔ f'i ɲɛna min kɛra wasolonkaw ɲɛna nin yɔrɔ nin yɔrɔ yan. Fɛn min ne ta yɔrɔ man ca. Seguba i munumunu yɔrɔ man ca. Aw bɛ kɔnɔba kuma dɔ i la. Kɔnɔ min tɛ kasi bɛɛ la, kɔnɔ min tɛ tɔgɔma bɛɛ kɔ, afuden kɔnɔba kɔnɛ katikaw ka kisi kɔnɔ. Se suratul mariyama ma n ko yalima tiɲɛ dɔ b'o kɔnɔ wa? O don ma taa farajɛla fɔlɔ. Seguba Tarawele ni y'i selen Amidu So, Amidu So terikɛ de ma kɔnɛ. Segu Samakɛ kalo kelen sɔrɔ dugukolo in kan yan ni ma taa farajɛla. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko komatigiw de bɛ ɲɔgɔn sɔn wulukɔ la, wa moriw yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn sɔn kuranɛ subiɲɛ la kɔni. Tiɲɛ tɛ. Moriden kalatigiw bi su in na an ka foli ye aw ta ye. Da wagati gindo tigilamaw. A fɔra min ma. Bisimilahi rahamani gindo tigilamaw kɔni bi su in na an ka foli ye aw ta ye. Nin ye Seguba Tarawele ni Segu Samakɛ ye. Ale nin yɔrɔ la sa n'i y'a wele a b'i laminɛ fo n'a sɔrɔ i t'a wele cogo dɔn. Morikɛ min n'a ye kanu n'i kɔnɔna filila diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a wele Ala b'i jaabi kɔni o morikɛ de ko don Segu Samakɛ. Majɔ den ko ne kɔnɔ n'o ma ko n denkɛ n ko naamu i kana n dusu labɔ n ko Majɔ Salɛmu ni Burama Bilenw tun bɛ diɲɛ na ne tun b'u deli bari su ka fisa ɲɛnamaw ye. Siga t'o la. Aa. Fɛn bɛɛ bɛ ne sira fɔ n kɔni fɔ kuma. T'i nɛni n t'i bugɔ nka n bɛ fɛn k'i la nɛni ni bugɔli ka fisa ye. Kabako. Kabako. N ko Majɔ Salɛmu ni fɛn t'i kɔnɔ a fɔ n ɲɛna n ka tugu n ka donso kɔ. Saya ka fisa maloya ye. Malo man ɲi. Dansɔgɔ. Samakɛla kɔkɔ na bɛ diya ni dajɛ tura sen dar'i sen kan n'o y'o ta k'a b'o kan o mana digidigi i bɛ sentigiya kɛ ni sigi tura sen dar'i sen kan n'o digidigira i bɛ sentigiya kɛ ni ba sen jɔr'i sen kan n'o digidigira i bɛ sentigiya kɛ ni sama sen dar'i sen kan fo n'Ala ye sen kura dilan i la n'a sɔrɔ i ye sama ye n b'a fɛ k'a dɔn sisan. Seguba Tarawele Segu Samakɛ ye sama ye. N'ale b'i ɲɛ dɔrɔn aa ŋɔmi gosi jɔrɔ t'i la tuguni morikɛ in a barika i k'a dɔn k'a fɔ dugulen kan caman na Bakari Sangare namara faama ye kɔni Segu Samakɛ kɔni sɔgɔmada kelen morikɛ bolo ɲɛ kelen ah a barika za wagati gindo la Bakari Sangare namara faama ye a barika bisimilahi rahmani rahimi gindo la Bakari Sangare namara faama ye o wurudilen a ye kan min fɔ ne kɔni t'a dɔn a ye ɲɛ jɔ san nɔ a jigintɔ la ko ka minɛnin dɔ jɔ a bolo jukɔrɔ an bɛ ji min na fɛn min na u girila k'o ta ka na n'a n'a fɔra ko ka na ni fɛn ye ka ban an jogo tɛ u ka fɛn ta ka teli. Siga t'o la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne t'i mɔgɔ gɛrɛgɛrɛ tanu ne t'u tanu ten nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a bɛ ka f'i ma k'i ye dɔnnibaa ye n'i ye dɔnni dɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye ne b'a fɔ. A n'a parifɛn bɛ ɲɔgɔn na. Bari sabula ci donkun ye sisi da k'a ka taa fɔ mangala ye nɛgɛ kɛrɛfɛ n'i ye n tɛna siri wɔlɔ sen na forotigi caman fana b'a k'a fɔ o kibaru fana mɛn morikɛ min ye nkalontigɛ fara a tɛnɛ kan min ye namara yɛrɛ fana fara a tɛnɛ kan n'o tɛ mori ka ca magoɲa mori man ca nka Segu Samakɛ ye magoɲa mori ye Hɛrɛmakɔnɔ nɔrikaw fɛ yen kɔni Buguni yan kɔni kabako kabako an bɛ foli di kanubaw ma Ne mago dabali la a y'a mankan dabali danbetigi bi su in na an ka foli b'a ye Segu Samakɛ kɔni ŋɔnɔ de ye n tɔgɔ ma ɲininka bobo ta ye fata rɔ a y'a mankan da sabali Tula Adama ye min kalan nɛgɛ kɛrɛfɛ ko n'ale don min tɛ ko min bɛ kɛ ale ye nɔrɔbila ye de ye ne wolo ɔ karamɔgɔ Adama yɛrɛ fana ye min kalan ko min bɛ se ko ka taa ale représenter i k'a dɔn k'a fɔ faso kɔfɛ o Segu Samakɛ de ko don morikɛ ni V6 kura kura tigi ye kɔni ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ o Segu Samakɛ bi su in na an ka foli b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye min t'a yɛrɛ bonya mɔgɔ ma min bɛ bunadamadenw mago dilan bisabililayi warasulu ma n'a ma nata ɲɛdɔn nafolo dalu tigi ye kɔni ni nkɔnifɔla ye ale ye fasa da nɛgɛ kɛrɛfɛ ale bɛ nkɔnifɔla sɔn wari la fɔlɔ ko ala tɔgɔ duman b'ale fɛ a bɛ tila ni ka ala tɔgɔ yɛrɛ fana dugulen kan fana ta ni k'a di nkɔnifɔla ma siga tɛ min na kɔni bɛɛ de Madu Sangare peni peni i k'a dɔn k'a fɔ a y'o sɛmɛntiya ɔ ko Segu Samakɛ ye ale sɔn i k'a dɔn k'a fɔ nafolo tɔgɔ dɔ la ɔ k'a dilannen ka di ale ma nɛgɛ kɛrɛfɛ ko ale y'a ka so ci ko k'a jɔ ale y'a kɛ maa min fana ye k'o tigi fana bɔra nɔgɔ la a tɛ tɛmɛ nin kan dɛ cɛ bɛɛ t'a ɲɛdɔn bɛɛ tɛ se sa sababu ɲuman in tɛ bɛɛ fɛ sababu ɲuman tigi o aw ni su Jinɛtigi mɔgɔtigi nan kan tɔgɔma Ale de ko ne ma k'ale ka jinɛ ye a ba ye kɔni. Ko ni a y'a sɔrɔ ko jinɛ min bɔlen bɛ ale ye, k'ale ba ka jinɛ bɔra ale ye. Nka ka moriw ko fiɲɛ denmisɛnninw. Barisabula ale ba de muɲuna ni ka furu sɛgɛ kun. O tɔnɔ de kɛra ale ye Segu Samakɛ. Ko ni jinɛ b'ale fɛ, k'o y'ale ba ye kɔni. Segu Samakɛ bi su in na, an ka foli b'a ye kɔni. Diɲɛ don o don n bɛ nkɔnibara ci. Morikɛ ni layidu kɔni. N'an bɔra ne rɔ. Sɔgɔmada kelen a barika Bakari Sangare namara faama ye 50,000. O kɔfɛ sɔgɔmada kelen a barika Bakari Sangare namara faama ye 30,000. Segu Samakɛ sɔgɔmada kelen morikɛ de ko don. K'an famana ɲɔgɔn ma, ko n kɔnɔ gannen don, ko n ma fɛn gannen dun. Jaburu kalalen kɔ, lagitari kalalen kɔ. N'u ko nunjuraw. Nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a k'i tigɛ bila kɔlɔsiw la. Ala kulusi kabiru. K'a ka Bakari Sangare namara faama sɔn tuguni. Kuranɛ dugulen kan dɔ la kɔni. Walima k'a ka turabu su 16 ɲininka Bakari Sangare namara faama ye. Fo k'a mɛn n faso la jumadonya fɛ arajo la. Sakɛw tun b'i kasi, ne tun b'o de mɛn. Ne tun tɛ nkɔni yelen dɔn. 81 n ye nkɔni ye. Bɛɛ t'a ɲɛ dɔn wa bɛɛ tɛ se. A kanuba nin de cayara, n'o tɛ a kɛba in tɛ bɛɛ ye. Fɛn min dɔnni tigi dɔgɔyara, dɔnnibaw ma ban, nka fɛn min dɔnni tigiw dɔgɔyara, dɔnni tigiw ye jɔnniw ye? Ka tɛmɛ kuranna kan. Segu Samakɛ ye dɔnni tigi dɔ ye Bugunikaw fɛ yan kɔni. Sɔgɔmada kelen morikɛ kɔni. K'a di ne ma. N sera a la. Tula Adama ka kalanden de ko don. O ye wasolonka ye. Ka ne kalan la Musabugu donso nkɔni. Segu min ye Abijan jancow kɛ, n'olu jara a la. A ma dabali di ne ma dɛ, ko ne ka taa ko ka don. Kɛrɛfɛ ni ka Mali janco in fana kɛ, janco in jara Segu Samakɛ la. Segu min b'i to Buguni yan, ka tubabulenw mago ɲɛ, i ka dɔn k'a fɔ farajɛla. Ka farafinw yɛrɛ fana mago ɲɛ, i ka dɔn k'a fɔ farajɛla kɔni, o Segu Samakɛ de ko don. Mala ka fɔ ne kɔnɔ n'u ma maaba, a ko Segu ye ko naamu. Taa ni mɔgɔ ko la yɔrɔ min na Ala b'i sɔn ye. Diɲɛ wɔɔrɔ saba o sogo kɛnɛ wasolo kɔrɔ. Dansɔgɔ. 52 o sogo bɔrɔ o kɛra kɔrɔ o tɛ sankulo kelen. Ko ne ka taa di sitan ni an ba ma. Dansɔgɔ. Ani muso y'a ka yatu. K'u ka dɔ kɛ surɔfana ye, ka dɔ kɛ tilelafana ye, ka dɔ kɛ daraka ye, hɔrɔnmuso saba cɛ kulokan bɛɛ. Ni ne muso ko la donso sogo la don don bɛ nkɔni ci. Su nɔfɛ taama man di ne ye dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, allo. Allo. Aw ni su. An to. An somɔgɔw dun? Aw la la. Amina yarabi. Aw fana. Ami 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 ami. Aw bɛ sɔrɔ fɛn. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? Allo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ sɔɔni ni Ala sɔnna a ma, ani Abu Lalabi bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Gawusu Kalilu Berete Lalabi kunfalen den. Allo. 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 Ah, nɛgɛ kɛrɛfɛ an b'a ɲini a tigi fɛ a ka segin a kan. An bɛ foli di kanuba ni ladiyabaw ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Samakɛ den ya Samakɛ, n b'a fɛ ka kuma tile kelen morikɛ. Allo. Ok. Allo. Allo. Salaamaaleykum. Alihamdulilayi, k'a dɔn k'a fɔ kanubaw, an tun ye min laɲini, an tun ye min k'a dɔn k'a fɔ layidu ta aw ye, waati sera. Ani Gawusu Kalilu Berete Lalabi kunfalen den Abu Lalabi, k'a dɔn k'a fɔ ani a ye ɲɔgɔn sɔrɔ marifakisɛ, k'a dɔn k'a fɔ baro ale kɔnɔ i n'a fɔ kɔrɔlen ko. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan ka na fayida dunun k'o di bunadamadenw ma, ka bunadamadenw bilasira k'a dɔn k'a fɔ an ka dɔnni kɔrɔman na, ni o ye turabu so 16 dɔnni ani jiri dɔnni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ fo ka taa se an ka dɔnnifinw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dankɔrɔba in, an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Abu Lalabi, i ni su. Marahaba. I bɛ kɛnɛ kɔnɔ, Buguni bɛɛ lajɛlen tulo b'i la nin waati in na arajo Arc-en-Ciel ale sanfɛ. Namara faama ye n fɔ n y'i laminɛ. N'a dɔn ka don kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔ, n b'a fɔ awuzu bilahi mina shayitani rajim bisimilahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rasul darajati wa tajil ko ma wa ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Salim. Sallallahu ko kira kan ni Sulemani ni mɔgɔ bɛ jigin bɛ mɔgɔ i b'a fi turabutigi de. O cɛ siga t'o la. Ko naani bɛɛ bɛnna ne ka turabutigiya kan ne la ne la don a ka fana n'an t'a la, o de ye le du savoir, savoir international dans le monde africain sous Kaou. Kalakisɛ. Ni caman tun bɛ dugukolo sanfɛ, n'a bɛ kunfin ka kodɔnna ye, ka banabaatɔ kɛ kɛnɛbaatɔ ye, ka kolokolo kɛ fɛntigi ye, n'o ye mission ye continuité de ye. Siga t'o la. Kumakantigi su in na, o de ye Abu Lalabi Abu Ramsès l'homme qui est l'incarnation de son père. Siga t'o la. Ne bɛ yafa ɲini kɛ Buguni kodɔnnabaw fɛ ko ne Abu Lalabi ka kuma kun tɛ ko dɔ ye. Mais n fa Lalabi ye kalan min na, n b'o dɔn, kariyalen don n'o ye k'o partager ni kelen kelen bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Siga t'a la. K'a yira lamɛnnikɛla cɛman n'a musoman na ko Abu Lalabi bɛ forme dilan na su in na, parce que n'i ye nin kumakan mɛn, hami kelen o wulili. Siga t'o la. Ka bɔ fantanya jugu, bana jugu, ka wuli ka bɔ yen. Abu Lalabi, n'i ye nin an ka baara la, baara ye. Siga foyi t'o la. Ni jinɛ ani tagabolo n'o bɛ Abu Lalabi bolo, o de ye tubabu ni yiri ye. Siga foyi t'o la. Bolo sanfɛ. Siga foyi t'o la, Abu Lalabi. E bisimila kɛnɛ kɔnɔ, Abu Lalabi. I kɛlen kɔrɔ kɔ ka foli ta k'a di Buguni a n'a Nugandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ fɛ i ka welewele damakan kɛ tuguni kɔ k'a fɔ Bugunikaw ye kalanbulon ko la. Yanni an ka don baro ale kɔnɔ, barisabula bi baro ka di kojugu. Lalabiya kalanbulon kɔni, a bɛ continuer dugukolo fan 14 bɛɛ fɛ, mais précisément Buguni ta la, a dossier bɛ en cours, wa a bɛ réaliser. Surtout jeunesse bɛɛ ka sigi ka hakili latigɛ, Lalabi kalanbulon bɛ dayɛlɛ jamana kan. N'a dayɛlɛna, institution ye siɲɛ kelen, kalan ye fu ye. Siga foyi t'o la. Ka tubabu kalan k'a dɔn, ka yiri kalan k'a dɔn, crédit ka kalan k'a dɔn, ka danfɛn min bɛ pan, min ti pan, min bɛ tagama, min bɛ fofo disi kan, ka bɛɛ kalan k'a dɔn. Kalan ye fu de ye. O siga t'o la, o ye tiɲɛ, kalan ye fu ye. Kungo dilan tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ. Mun bɛ kungo dilan tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ? A i bɛ wari bɔ dɛ, n'i ma fɛn di, fɛn tɛ k'i ye dɛ. Siga foyi t'o la, n'i ma fɛn kɛ, fɛn tɛ se ka. Ka dɔɔni kalan, ka dɔɔni dɔn k'a kɛ n yɛrɛ, tɔgɔ sɛbɛn ye 1311. 1311. Tɔgɔ sɛbɛn ye fu ye. N fa ni n baw minnu bɛ ka lamɛn nin waati na, n b'u fo u ka cɛsiri n'u ka kɔnɔnajɛlenya la ka sigi Abu Lalabi lamɛn. Inchallah. An bɛ foli di kanubaw ma, k'a dɔn k'a fɔ nin ye an ni Abu Lalabi yɛrɛ de mankan ye sisan. A ladeli tɛ dɛ, a yɛrɛ yɛrɛ marifakisɛ, k'a dɔn k'a fɔ min kɛra a fa ye, an ni ale de don. K'a dɔn k'a fɔ kunnafoni wɛrɛ la, ni maa min bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn kalanbulon in na, k'a dɔn k'a fɔ i bɛ wuli, i bɛ se an ma arajo Arc-en-Ciel la yan, walima i bɛ se karamɔgɔ Manden Kulubali ma arajo Kafo kan na, walima i bɛ Abu Lalabi ale yɛrɛ wele a ka nɛgɛjuru sira la, ni o ye 93 85 85 85, walima 84 14 14, ka i kalan turabu so 16 la, i k'a dɔn k'a fɔ a kalancogo yɛrɛ yɛrɛ la, ka tila tuguni kɔ ni ka i kalan, i k'a dɔn k'a fɔ an ka farafinna dɔnnifin yɛrɛ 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 min sinsinnen don, i k'a dɔn k'a fɔ jiri ni an ka dɔnnifinw kan, i k'a dɔn k'a fɔ o kalanbulon de don. An bɛ foli di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Abu Lalabi. Naamu. Bi a ka di n ye an ka baro kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an ka banaw de kan kosɛbɛ. Barisabula bunadamadenw bɛ yɔrɔ min na bi, maa caman bɛ a sen kan, nka u tɔɔrɔlen bɛ. Banabaatɔw ni banabaatɔ somaw nin waati na, maa caman bɛ u kɔnɔna fililen don, u t'a dɔn u b'a kɛ kɛcogo min na. Ɔ nka bi ne tun bɛ fɛ i ka baro sen ta, i k'a dɔn k'a fɔ an ka bana min bɛ yen ko tension, i ka segin a kan, barisabula maa caman kɛlen bɛ ni k'a laɲini ko k'a baro in kurakuraya tuguni. Nama tuma tun delila ka kuma tension kan, mais n tɛ banabaatɔw labila. Parce que bana de ye bunahadamaden jugu ye, jugu min ne i halala de. Namara fama, bana man ɲi. Bana man ɲi, bana man ɲi. Ni dɔ bɛ nin dɔ juguya ka da dɔ tugun. Ni dɔ bɛ nin dɔ janfa. Ni dɔ bɛ dɔ ka bɛnkan tiɲɛ. O tiɲɛ. Wa Ala bɛ ko wɛrɛ dilan. O tiɲɛ. Mais bana de b'i dafalen don, fɛn b'i kun, se b'i ye, ka tila k'i minɛ k'i da. Bana b'o kɛ, bana man ɲi. Surtout tension bana. Siga t'o la. I b'a dɔn tension bana yɛrɛ ɲɛfɛ, bana min bɛ tension bana ɲɛfɛ, a bɛ f'o ma ko AVC. AVC. N'ale ye bunahadamaden minɛ. Nin bana in bɔlen don bi kojugu. Ale ma ɲi dɛ, ale ye bunahadamaden farikolo tiɲɛ. A bɛ bunahadamaden farisogo tiɲɛ pewu. O ma ɲi, o ma ɲi, o ma ɲi. O ma ɲi, o ma ɲi. Ala ka ne ni lamɛnnikɛlaw bɛɛ kisi a ma. Amina yarabi. N'i bɛ fɛ ka tension furakɛ, tension bɛ furakɛ ni sa sogo de ye. Sa sogo. Surtout sa tutu. Sa tutu. N'i ye sa sogo jalan sɔrɔ, ani n'u ye kɔlɔ kɛ si den kɛ dingɛ kɔnɔ k'a datugu, n'a tolila, u b'a bɔli tigɛ, bo min b'o bɔ a la, k'o da tile la, o ka ja. Ani da da, ni da karila ka a fara fɔlɔ bɔ a la, da k'a wɔrɔ ka a kisɛ tobi k'a kɛ da dunta ye sisan, ka n'o datimugu in fara ɲɔgɔn kan. Namara faama, n da famana ka se nin ma 2021, k'a daminɛ 2019 la ka se bi ma, n da ma deli ka se nin ma. O cɛ. N'i ye ninnu fila fara ɲɔgɔn kan, tension tɔ, k'a tobi k'a d'a ma, a t'a dun. Hali n'a sɔrɔ a paralysé don, a bɛ wuli ka jɔ, a tɛ nin dun ka kɛ fiyewu k'a sigilen to duguma. Kabako. Nin. Aa, a tɛ tɛmɛ. Nin bɛ tension furakɛ, nin bɛ biyɛndimi furakɛ. Ee, i b'a dɔn, lalabi kalanbulon n'a kɛra université, ne ye matière ninnu maîtriser. Siga t'o la. Bana b'a la, bana jugu b'o bula hadamaden. Siga t'o la, siga ka foyi t'a la. Kɛnɛya application sigi la. Marifa marifakisɛ. Ka fantanya jugu wuli ka b'i kan. Pe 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 pe. K'i kɛ fɛntigi ye, k'i bɔ cɛw kɔfɛ, k'i ka cɛw ɲɛfɛ. Siga t'o la. Diɲɛ yɛrɛ de bɛ nin kɔnɔna na. N'i ye nin lajarabi kelen o kelen, ni Ala y'a k'i kunna kɛ, i bɛ nimisa i bange na dugukolo sanfɛ. O tiɲɛ. Ni tension tɔ o tension tɔ ye nin kɛ dugukolo sanfɛ, Ala b'a bɔ a Ala b'a wuli ka bɔ yen. Ala ka n'u dɛmɛ. Abu Lalabi, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, i ka dɔn k'a fɔ banajugu dɔw wɛrɛ fana bɛ yen bi min kɛn bɛ ka maaw kɔnɔna fili kosɛbɛ. N'an ko o ma ko dusukundimi. Dusukundimi. Ni dusukundimi ye mɔgɔ minɛ, yiri dɔ de bɛ yen, an b'a fɔ o ma ko wɔrɔ. Wɔrɔ. Surtout nin waati in na, wɔrɔ filaburu naloni, furaburu min kɔrɔlen don, o tɛ, furakurani min b'a nukun na, n'a bɛ fɔ a ma ko wɔlɔ furaburu naloni. Wɔlɔ nɔri. Voilà, i bɛ wɔrɔ naloni, a kɛra wɔlɔ jɛman ye o, a kɛra wɔlɔ ŋɛɲɛma ye o, mais wɔrɔ furaburu naloni sɔrɔ ka di wɔlɔ jɛman de la ka tɛmɛ wɔlɔ dɔ in kan. O tiɲɛ, siga t'o la. I b'o caman de bɔ k'o kɛ barada kɔnɔ walima k'a kɛ nɛgɛdaga kɔnɔ ka tobi ka balabala quoi. Ale tɛ tobi ka mɔ, ale bɛ balabala de. N'i y'a balabala, ni dusukundimitɔ tora k'a min, a tɛ tɛmɛ ni tile 7 sigiyɔrɔma saba sɔrɔ a la fiyewu, fo dusukundimi b'a la, fo o ka wuli ka bɔ a la pewu pewu. Kabako, kabako, kabako. A tɛ tɛmɛ nin Wɔrɔ kan. filaburu nuguni. Wɔlɔ filaburu nɔni b'o de kɛ. Awɔ. Ayiwa, tɛ baasi ye, Abu Lalabi. Naamu. An tɛna se musow ka bange lagosi. I ka dɔn k'a fɔ bange kɔnɔdimi bɛ muso caman na. Ɔ, u t'a dɔn u bɛna ko in kɛ kɛcogo min na. Jumɛn? Bange, musow ka bange kɔnɔdimi. Ah oui, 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 oui. Fɛn b'o ka muso la, e b'o dɔn wa? Ayi. Je kelen kelen min n'u b'a sɛnɛ foro kɔnɔ, n tɛ turabu di nin na, n bɛ yiri dɔrɔn de di. Nje. Je den. Ni gange kɔnɔdimi bɛ muso la, i b'a fɔ k'u ka je den ɲini ka d'a ma. N'u ye je den ɲini, a bɛ je den ci, furu min bɛ je den kɔnɔ, a b'o bɔ k'o don kolon kɔnɔ k'a foroki. N'a nugura, a b'a bɔ ka da tile la ka susu, k'a da tile la f'a ka ja, k'a mugu bɔ. N'a y'a dunni daminɛ, n'a y'a dunni daminɛ, dɔgɔkun tile 7, sigiyɔrɔma fɔlɔ, a k'a ta sɔgɔma, tilegan fɛ, wula fɛ. Dɔgɔkun tile 7, sigiyɔrɔma filanan, sɔgɔma, wula fɛ. Dɔgɔkun tile 7, sigiyɔrɔma sabanan, don o siɲɛ kelen. O b'a sɔrɔ gange kɔnɔdimi b'a la, a y'o furakɛ k'o ban pewu. N'a ye kɔnɔ min jɔra a la o kɔfɛ, walima n'a ye kolo min nana o kɔfɛ, n'o ye kalo labɔ ye, hakɛto b'a la, dɔnni kuma ɲɛfɔtɔ de don. O den kelen bɛ bange dɛ, o den kelen b'a ba su don. Marifakisɛ. L'enfant qui est l'incarnation de son père. De son père. Ni fa lalabi ni tun kɛra danfɛn n'a falala, o de ye ne Abu Lalabi ye. Siga foyi t'a la. Ne nin fɛn in dɔn, a t'a yira ko n bɛ diɲɛ ko bɛɛ dɔn, mais n fa lalabi, le savant noir africain, a ye n kalan min na, n y'o dɔn, n y'o maîtriser théorique ni pratique la. Siga t'a la. N'i y'o min, ne Abu Lalabi da filɛ ka se dɔnni o dɔnni ma, n'i y'a kɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye. Siga foyi t'a la. N'i b'a kɛ k'i bɛ ne Abu Lalabi jɔyɔrɔ ye, hali kan'a kɛ parce que ne tɛ Ala ye, ne tɛ kira ye, n tɛ nabiɲuman ye, a ma deli ka ci anw fɛ yen. Don o don maaw bɛ se an ma ni seereyaw ye. Mais n'i y'a kɛ i tɛ Abu Lalabi jɔyɔrɔ ye, i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye i ka ɲɛnamaya furakɛli la. Abu Lalabi don o don bunadamadenw bɛ an wele ka seereyaw di an ma k'a fɔ ko Abu Lalabi ye nin fɔ, ko n ye a kɛ, ko n ye Ala jɔyɔrɔ ye a la, n ye Abu Lalabi yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye a la. O ye Ala tanu dɔ de ye. Abu Lalabi u ka bana dɔ bɛ yen ko koloci bana, nɛnɛ bɔtɔ min filɛ nin ye sisan, i b'a ye k'a fɔ maakɔrɔbaw fo ka taa se denmisɛnninw ma, nka a ka ca denmisɛnnin kunda. Abu Lalabi, i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ yen, u bɛ mɔrɔmɔrɔ la, u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na, nin bana jugu in bɛ kɛ u kan. N m'a faamuya. Koloci bana, koloci bana. Koloci bana. I b'a dɔn koloci. Ale tɛ mɔgɔ bɛɛ minɛ, koloci ani drépanocytose. Olu ye bana qualité fila, o ye bana min. Mais drépanocytose bana, ale bɛ transférer ka bɔ ba la ka na den na de. O de la n'ale ye den kɔrɔbalen minɛ, i bɛ t'a sɔrɔ a b'a dɔgɔnin bɛɛ la. Mais koloci bana, a bɛ se ka kɛ den na, a tɛ ba la, a tɛ fa la. Parce que olu ye mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu kolo kolo kɔgɔlen tɛ. Zɛbɛn min bɛ kɛ kolo kɔnɔ, olu kolo kɔnɔ zɛbɛnw bɛ yeelen bɔ. O de bɛ na ni koloci, o de kama. Kabako. Nɛnɛ waati la, kolodimi, kolocitɔ bɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Siga t'o la. Ni kolocitɔ tulo bɛ Abu Lalabi la sisan, Abu Ramsès den, yiri dɔ de bɛ yen, an b'a fɔ a ma ko gele. Gele. Ee, waati de ka dɔgɔ, namara fama. A bɛ gele furaburu bɔ kuru saba, ka gele fara bɔ kuru naani, k'a tobi k'a ko k'a min. N'a tugura gele la, koloci min b'a la, a b'a furakɛ k'a bɔ a la pewu pewu pewu. Kabako. Kalo kalo, a ka to a ka to ka semaine fila ta ka gele furaburu kuru saba, gele fara kuru naani, k'a fara ɲɔgɔn kan, k'a tobi k'a mɔ, k'a ko k'a min f'a bɛ girin. I kalo saba sɔrɔ ni ka fiye koloci min la f'a ka ban i la. O tɛ basi ye, Abu Lalabi. An bɛ wele bila kanubaw ma halisa, k'a dɔn k'a fɔ nin ye Abu Lalabi Ramsès II, Gawusu Kalilu Berete Lalabi denkɛ min kɛra a fa ye ka bɔ a fa la ka tila ka kɛ a fa ye, nin ye ale de mankan ye bi su in na ka aw baro nɛgɛjuru sira la. Maa min ni i mago bɛ a la, k'a nɛgɛjuru sira filɛ nin 93 85 85 85 walima 84 14 14. Abu Lalabi, n tulo bɛ i mankan na ko waati ka dɔgɔ. I k'a dɔn k'a fɔ, i b'a dɔn n'i bɛ k'o fɔ don min na dɔrɔn, i b'a ye baro kuntagala tɛ janya. N bɛ fɛ i ka na turabu kun kan, Abu Lalabi. N bɛ fɛ bi i ka baro kɛ n ye bi kosɛbɛ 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 turabuden dɔ kan n'an ko ale ma ko Musa. Musa, n bɛ Musa diɲɛ ɲini yɔrɔ sɛbɛ sɛbɛ dɔ dɔn. N'i y'o Musa in kɛ, i bɛ duguba kɔnɔ, i tɛ duguba kɔnɔ, i bɛ burusi kɔnɔ, i tɛ burusi kɔnɔ, n'i ye Musa in kɛ k'i to dugukolo sanfɛla fan, Ala bɛ garisɛgɛ dɔ bange la f'i ka sa, i garisɛgɛ tɛ ban pewu. Kabako. Fo ka taa bɔgɔ k'i kolo kɔnɔ. Kabako, kabako, kabako. Lamɛnnikɛla tulo bɛ Abu Lalabi la sisan. Musa ye turabuden turabuden min n'a bɛ ci fila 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 fila, Musa ye kuru seegin ye, a dalen bɛ turabu so 16nan na. N'i ye seegin fara 16 kan, o bɛ bɔ ni 24, o 24 de ye waati leyila wa nahara, su ni tile, 24 heures sur 24 heures. I b'a fɔ a ye ko n balimakɛ, n balimamuso, i ka Musa sɛbɛn 888. N'i ye Musa sɛbɛn i ka kalimu n'i ka daba la walan sanfɛ, i b'o nasi in minɛ. N'i y'o nasi in minɛ, yiri dɔ de bɛ yen, an b'a fɔ o ma ko zɛrɛnijɛ. Zɛrɛnijɛ. I bɛ zɛrɛnijɛ kuru kelen ɲini, ka ci furaburu kuru kelen ɲini, ka zaban furaburu kuru kelen ɲini, buran ye furaburu kuru kelen, foloko falaka furaburu kuru kelen, gababilen furaburu kuru kelen, denmasinji furaburu kuru kelen, ani seeretoro furaburu kuru kelen. O yiri seegin, yiri jɛntima seegin min ni Abu Lalabi da sera a ma, o yiri jɛntima seegin, i b'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan, ka Musa 888 nasi k'a kan, k'a tobi k'a mɔ. N'i y'a tobi k'a mɔ, su o su i b'i ko a la siɲɛ kelen, su o su i b'i ko a la siɲɛ kelen, fo ka taa tile 14 dafa. Tile 14 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ, o y'a sɔrɔ e bɛ ka nafolo sɔrɔ k'a dun k'a mara ka mɔgɔ gɛrɛ sɔn a la. Kabako. N'o cayara i bolo, i bɛ segin n'a ye kɔfɛ tuguni. N y'a f'i ye sisan ko Musa. N'i ye kuru 8 ye, a dalen bɛ turabu so 16nan na, n bɛ nin fɔ ka kuma in kuncɛ. I bɛ Musa sɛbɛn siɲɛ 24. N'i ye Musa sɛbɛn, Musa yɛrɛ ye turabuden ye, i bɛ t'a sɔrɔ dɔ bɔra sisan ka arajo Arc-en-Ciel lamɛn. Ko nin ye Lalabi denkɛ filanan Abu Lalabi mankan nin. Cɛnin min sen dalen bɛ Lalabi sen da yɔrɔ la. Kabako, siga t'a la. Ɲɛnama. I bɛ Musa sɛbɛn siɲɛ 24, o nasi. I bɛ sɛ dunukɔrɔ turu 100 de ɲini. Dunukɔrɔ turu 100. N'i y'a kan tigɛ, i b'a ci a n'a ɲugu, a yɔrɔ minnu tɛ dun kuma la, i b'olu fara ɲɔgɔn kan k'o bila ka sɔrɔ ka nasi in kɛ ka sɛ in tobi. I b'a dun k'a kolo fara si n'a ɲugu ninnu kan, k'o siri popilini jɛman na ka taa n'a ye kungo kɔnɔ ka dingɛ sen, ka Musa 16 bila dingɛ kɔnɔ, ka si ninnu bila popilini jɛman na k'a siri k'a bila o kan. O y'i ka fantanya n'i ka gɛlɛya n'i ka garijɛgɛntanya su donnen ye. Kabako. Fo ka taa bɔgɔ di tulo kɔnɔ, e t'a fɔ ko n b'a kɛ cogo di. Marifakisɛ. Ne bɛ Musa dɔn tan de. Abu Lalabi. N bɛ lamɛnnikɛla cɛman a n'a musoman, n b'u bɛɛ fo kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. Hakɛ to Abu Lalabi. N b'a dɔn waati ka waati ka dɔgɔ i bolo, nka n tun bɛ fɛ i k'i da don cɛ bisaba ko in na ka dɔɔni walawala, miniti kelen dɔrɔn, ka sɔrɔ ka bɔ baro kɔnɔ. Ɛɛ, jumɛn na? Cɛ bisaba. Cɛ bisaba. Ne bɛ miracle kɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna ni farajɛla, dɔnni min na, o de ye cɛ bisaba ye. O de la n da tɛ se cɛ bisaba ma. O de kama n bɛ fɛ de i k'i da don cɛ bisaba ko in na dɔɔni. Cɛ bisaba ye dɔnni ye min na, n bɛna fayida dɔ di cɛ bisaba kan su in na. Ni n'i y'o nin y'a kɛ, ni gɛlɛya b'i la, i jigila misɛnyala, i jigila tigɛli yɛrɛ la, parce que i bangena su min kɔnɔ, i ma fɛn sɔrɔ, i tilala k'a ɲini ka dɛsɛ, i ma fɛn sɔrɔ, i bɛ bagan kɔnɔ bɛlɛ de ɲini. O bɛnna sɛ ma, o bɛnna basa ma, walima o bɛnna misi de ma, bagan kɔnɔ bɛlɛ. Kɛra bagan sugu sugu ye. A kɛra bagan sugu sugu ye, i bɛ cɛ bisaba sɛbɛn siɲɛ 66. O nasi, i bɛ a kɛ minɛn dɔ kɔnɔ ka sigi i ka so kɔnɔ, ka bagan kɔnɔ bɛlɛ bila a la, k'i ka dugawu da kan. I ni nasi bɛ si so kelen kɔnɔ, cɛ bisaba nasi. Ni dugu jɛra sisan, i b'i ko a la siɲɛ 66 yɔrɔnin kelen. N'i y'i ko a la o yɔrɔ bɛɛ, ni siri jugu b'i la, a bɛ siri jugu tigɛ a b'i la. Ni dabali jugu b'i kɔ, hali ni dangan don, a bɛ non, hali ni dangantɔ ye nin kɛ, a bɛ Ala jɔyɔrɔ ye. Kabako. Nin b'i ka ɲɛnamaya dayɛlɛ. Abu Lalabi. Lahara jɔ don, Ala bɛ min k'i la, ne Abu Lalabi t'a dɔn, mais diɲɛ kɔnɔ, Ala bɛ diɲɛ d'i ma komi a y'a di Abu Lalabi ma cogoya min. Kabako, kabako, kabako. Awɔ, ni minnu tulo bɛ Lalabi denkɛ mankan na, u b'a dɔn cɛnin, n'i ye ko dɔn na, i tɛ ne dan dɔnni baarali la quoi. Kaba, siga t'o la, walahala. Parce que mɔgɔ bangebaga musoman kɔfɛ, Ala kɔfɛ, ne ɲɛ tɛ fɛn na min bɛ mɔgɔ ɲɛ walima k'i tiɲɛ ka tɛmɛ dɔnni kan. Siga foyi t'o la. O de la ne bɛ ɲɔgɔncila journaliste bɛɛ wele ka na dɔnni ma, u ka na dɔnni kalan, ka dɔnni dɔn k'a k'u yɛrɛ ye. Dɔnni bɛ mɔgɔ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn de. Dusukunjɛlenya la kɔni. N bɛ lamɛnnikɛla cɛman a n'a musoman, n b'u bɛɛ fo su in na. N bɛ tonton Male Kulubali, n b'a fo nin kɛnɛ in kan. A y'i ka foli ta. Kosɛbɛ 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 kosɛbɛ. A y'i ka foli ta. Ee, n b'a fo. Salamalekun. Walekum salam taala wa barakatu. An bɛ foli di kanuba ni ladabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin tun ye Gawusu Kalilu Berete Lalabi, Ala ma hinɛna ale la. Dugukolo ye dankɔrɔba min minɛ, ni a bɛ dugukolo bolo, nka ni bɛ dugukolo in kɔ kan, Gawusu Kalilu Layi Berete, Kuɲana karamɔgɔ denkɛ marito, Kuɲanakaw ka maritoba, ni saya ye a minɛ, nin ye ale denkɛ de mankan ye, Abu Lalabi Lala ni Habi mɔden, Hawa tɔgɔ fila den, nɛgɛ karafe, Kuɲana karamɔgɔ mɔden, Kalilu mɔden. Ni tun y'ale de mankan ye bi su in na, ka dɔnni ta kɔnɔ jɛlenya la, dusukun jɛlenya na, k'a di bunadamadenw ma bisabililayi. Nɛgɛ karafe, a bɔra ka cɛ bisaba min fɔ nin ye, Abu Lalabi, a bɛ kabakow de kɛ cɛ bisaba in na. Ne de y'a ye cɛ bisaba in baara sen dɔ bɛ u bolo ko transfert. Transfert in kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka bana ta k'a bɔ banabagatɔ la k'a bila bagan na, k'a bɔ bagan na ka tila k'a bila jiri la. Ne de y'a ye o cɛ bisaba kelen fana na, ni funankɛnin ninnu, kabini u fa bɛ balo la, ni o ye Lalabi ye. Ɔ, Lalabi de tun bɛ funankɛnin ninnu bila. Ah, Ko mana gɛlɛya cogo cogo k'a datugu. Ne ni funankɛ ninnu ye u b'a kɛ turabuso 16 la, u bɛ tila k'a kɛ cɛ 30 fana na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni ladiyabaw ma. Maa min mago bɛ Abu Lalabi a ka nɛgɛjuru sira la, a filɛ nin ye 93 85 85 85 walima 84 14 14 14, nansarakan na 84 14 14 14 walima 93 85 85 85. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn di aw ma. An bɛ tɛmɛ ni foli duman ni dɔnkili duman ye. Dosogoni gɛrɛgɛrɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ waati ale tɔ man ca tuguni, nɛgɛ kanɲɛ 20 sanga 35, o bɛ kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka monturu la. Waati o bɛ karamɔgɔ Ibrahim Soro ale ka monturu la Abijankaw fɛ an ɲama ni waati in na. Yarɔ k'a fɔ yarɔ mobili feerela don, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ a ka parking belebeleba in kɔnɔ ye. O waati kelen o bɛ Ami Kɔnɛ ale ka monturu la Hɛrɛmakɔnɔ Nord kaw fɛ, k'a dɔn k'a fɔ a ka cabine na ye Orange Money la ye. Kɔnɛ ko k'a ni su, k'a dɔn k'a fɔ Kɔnɛ na da la ye, wa a bɛ misiri, k'a dɔn k'a fɔ masurunya na ye. An bɛ foli di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. K'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ halisa, k'a dɔn k'a fɔ ani Seguba Tarawele de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ jɛ ka sira di Baya den Madu Sangare Peni Peni ale ma, k'a dɔn k'a fɔ a ye fɔli duman min kɛ Bugunikaw fɛ yan, Kɔlɔbɛ Kulubali ale ka sayɛlɛma senfɛ. I ni wula i ni su, Falikɔ ka yalu makɔnɔ, a lalen dugu jukɔrɔ so. Ne nalen tunna sukɔlɛ, ne nalen balo la n kɔ. Ne ko n ka ni wula i ni su. Sangare kɔnɔ. Jɔbɔla n k'i ni wula i ni su. Dibi. Nɔmini wele lale watolo, an ni wula i ni su. Buguni subalu, an ni wula i ni su. Saya sira. Buguni mɔgɔbakɔrɔlu, an ni wula i ni su. Somadelu karamɔgɔlu, an ni wula i ni su kabako. Jinɛ daba fɔ ye. Peni Peni. Loma fɔlɔ lale dugu jukɔrɔ so. Tutamuso de ye gidi la watolo. Lɔmiliya ye dibi ye. Salaba ni mɔya watolo. Kɔnɔ b'i la gidi la. Ne dangalen. Mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya. Ne dangalen tu. Ti diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya. Ne ko ne dangalen watolo. Ne dangalen tɔmɔgɔ la. Sɔngɔ ni jago ne dangala lolo. Ne ko ne dangalen so. Ne dangala nula. Ngɔlɔ bɛ baro dabɔlen ne dangala nula. Jɔnni ye n dangala so? Jɔnni ye n dangala so dɛ? Cɛ kɛ n kɔni kɔnɔli kɔnɔ a bila t'i bolo, e ye kɔnɔ ya la jinɛ t'i bolo, i tɛ ne kɔni ko jabo. Sangare kɔnɔ. Ne dangalen watolo. E ye donso yala sogo faga village fɛ k'i kɛ donso ni marifa ɲuman di, e tɛ ne donso ya o jabo. Ne dangalen ni sɔn. Ne ko ne danga namara faama. Ne dangalen ni su. Mamiri ne danga alabadu. Ne dangala ni su. Ngolabɛ e le ne dangala Buguni. Ne dangalen watolo. Buguni burama o le ne dangala lolo. Diya, mɔgɔ ma kɔnɔ ti diya. Sangare kɔnɔ. Sangare. Dibi. Ne wale jabɛrɔrɔ kan kan. Saya tan ta ko barika o nan tan ka kan. Dansɔgɔ. Ne wale jabɛ yɔrɔ kan kan. Buguni sale futiri tan nan tan ka bulanuguba. Ne wale jabɛ yɔrɔ kan kan. Kan kan ka yan mori kamara o le ne tan ka la lolo. Dibi. Ne ko ne tan ka ɲɔgɔn dugu taalen kɔ ne ko ne tan ka ɲɔgɔn ayi ne tan ka mori fɔ ne tan ka alimatɛri lu ne ko ne tan ka mayiga ne ko ne tan ka agibo ka bɔ faransi cɛ ma ele ne tan ka lolo amiru ni fama ni su soma tafe jɛterikɛ ne tan ka lolo. Tidiya mɔgɔ ma kɔnɔ tidiya. Bi an bɛ taa Faransikaw fɛ yen Las Lasco Bakari Sangare namara faama kɔrɔkɛ nin waati in na Faransikaw fɛ yen Paris kɔni an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ a bɛ lamɛnniw na nin waati in na an kanuba n'an ladiyabaaw fɛn fɛn bɛ nansara la nin waati in na an ka foli b'u ye ko ne ko ko aw tɛ pas lui. Ne mana kɛ wele la bari mana wuli su dili jɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn ye aw ta ye yarɔ n'an ye nin mɛn dɔrɔn a b'an hakili jigin Bugunikaw ka dankɔrɔba in na Bugunikaw ka Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Bugunikaw ka magoɲa jiri Tayiru karamɔgɔkɛ ni Adama karamɔgɔkɛ ani Alasani karamɔgɔkɛ ni Yɔrɔ karamɔgɔkɛ bi su in na an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Masabilakurakaw fɛ yen dankɔrɔba in somakɛ min ma kuma ɲɛdɔn min ko ko kɛwale ka fisa ni kuma ye ani Kɔlɔbɛ Kulubali de don Sumaka Lagare bi su in na an ka foli b'a ye an bɛ foli di kɔrɔkɛ ma ye kɔni baba kɔni ɲɛnamacɛ ko ne ko k'a ni ko an furumusow bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ni k'aw fo ye bi su in na ko ne ko k'u dansɔgɔ ni taw ni gbeniw ni sisi ni fɛn bɛɛ lajɛlen nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ dankɔrɔba in a ka sayɛlɛmaw fana kɛra k'a fɔ dɔgɔdara tuguni kɔ ka daminɛ desanburu kalo tile 3 ka taa bila tile 4 na yarɔ ale ka sayɛlɛma belebeleba in yarɔ k'a fɔ a bɛ kɛ Bugunikaw fɛ yan a dakurunya kelen desanburu kalo sibiri fɔlɔ ɔ ni Ala sɔnna a ma o ye Kɔlɔbɛ Kulubali ka sayɛlɛma waatiw de ye an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn an b'a di kanubaw ma kɛ ne wolo Buguni ɲagwamuso kuriya Kɔlɔbɛ ye kolon Buguni ka ya tangwa ni su sumuso kuriya Kɔlɔbɛ yesela kola suba b'i kɛ misi bin Kɔlɔbɛ b'i labɔ awa warabankalu ye ko yela koriya k'i ka mɛnɛ ni furu n'a ye ka na Badugu mameli na labɔ Badugu nanturaba k'i kɛ misi bin ka na Wasolo awa lumakolo na labɔ dɛ i ni fama ni waati ɲagwamuso kuriya n kola waati ɲagwa tulu labɔlen ba azumuso ni kuriya n ko komaya kola nɛgɛ kɛrɛfɛ ni y'an selen ye dɔnni tigi dɔ ma den bɛ tɛ ɲagwa mina kɛla suwoto kuriya n ko dibe ni y'an selen ye subaga koma tigi dɔ ma nɛgɛ kɛrɛfɛ ni y'an selen ye magoɲa jiri dɔ ma ni y'an selen ye gbelenin kunkurunin dɔ ma Buguni yan kɔni makɔnɔkaw ka dan jafɛrɛn jugu tigi ani subaga daga tigi Kɔlɔbɛ Kulubali bi su in na ni y'an selen ale ma kɔrɔtɛ jugu tigi bi su in na ni y'an selen ale ma makɔnɔkaw ka fɛnjugu ni y'an selen ale ma bi su in na ko ne ko k'a ne ko bibi nɛgɛ kɛrɛfɛ kan da bɛ jala la kan da b'a la kan da bɛ sunsun na kan da b'a la kɔcɛma sunsun ni bacɛma sunsun aa dɔnnitigi sababu ɲuman tigi ye kɔni Moyiba kɔrɔbɔbali tigi ye kɔni Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden nɛgɛ kɛrɛfɛ a bɛ yiri in bɔ Moyiba yiri a bɛ Moyiba yiri in bɔ mawuludu o mawuludu. Ni yiri in bɔra n'a dira maa maa ma, e bɛ kɛ tɔgɔtigi ye, wa e yɛrɛ fana bɛ kɛ sangatigi ye. A bɛ fɔ e de ma de ko fɔ t'a bali. Aa, kabako dɔnnifin tigi kɔni, Kɔlɔbɛ Kulubali, sumaden ni kɔkɔden, makɔnɔkaw ka dan kɔni. A tun mana k'i yɔngɔnna nɔmini wulen tɛrɛ ni yɔngɔ sɛbɛ sɛbɛ yɔngɔnna. A tun mana k'i yɔngɔ kura nu mori tɛrɛ ni yɔngɔ waati jaga suru tɛ yɔngɔnna. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Madu Sangare kan tɛ kɔkɔba den de ma wa? Yɔngɔnna birema wulen tɛrɛ ni yɔngɔ waati jaga suru tɛ yɔngɔnna. Adama nankɔ denkɛ de ko don. Bugunikaw ka kɔlɔbɛ wuli tɛnɛ furu kɛ kɔnɛ. Kalikan bɛ somakɛ min na kɔnɛ. Bugunikaw ya kɔfɛ wuli ni sun. Somakɛ min n'a ye kale n'a bɛ to a ta la. Ne bɔra kan tɛ den bɛna dɔn la tɛ diya la. Somakɛ min ye jɛnɛya fara a tɛnɛ kan, ka sonyali fara a tɛnɛ kan. Waati ne tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ka mɔgɔ ma fɔ fara a tɛnɛ kan kɔni, o somakɛ de ko don. Min ye namara yɛrɛ fana fara a tɛnɛ kan, o somakɛ de ko don. Aa, kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a bɛ fɔ kɔlɔbɛ ninnu de ma de ko soma bɔnkɔnɔdenw. Ne tɛ ko la. Sokɔrɔnin ninnu ka bange k'a sɔrɔ yen ka tila ka k'a ye jɛgɛkɔrɔ bɔnna de ko don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ jɛgɛkɔrɔ si de ko don. I barika wa bi wari tɛ Buguni baro diya na. Kalanden caman tigi ye kɔni. N kɔlɔbɛ i barika y'a kɔrɔ tɛ la fa Buguni. Ne ni dankɔrɔba in nɛgɛ kɛrɛfɛ an ye soma voyage kɛ ɲɔgɔn fɛ, an taara Bamakɔkaw fɛ yen, o janto diyara an na. Kɔlɔbɛ i barika y'a nɛgɛ la la fa Buguni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an taara tile 15 kɔnɔ, maa min nana ko ne mago ɲɛna, maa min nana ko ne tun nana kun min na ko o ɲɛna. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a taara i jɔ bunadamaden 30 ani dɔɔnin na, o b'a sɔrɔ an ye client min reçoit, client 32. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale de b'a dilan k'a d'i ma, a t'a ɲini fɛ. Ɔ, ko n'i baara kɛ k'a di bunadamaden ma, ko n'a ɲɛna a bolo, e ni min ka kan k'a b'a d'i ma. Aa, nɛgɛ kɛrɛfɛ kɔlɔbɛ tɛ baɲumanko soma ye. Faso taba ni baso taba kɔni, o Kɔlɔbɛ Kulubali de ko don bi su in na kɔni. Suma ka lagare ko n da b'a la su in na, ko n kɔnɔ gannen don, ko n ma fɛn gannen dun. N ye jigiya b'a ɲɛ la ye. Kɔnɔwari somakɛ, Senegali somakɛ, Gambi somakɛ, Faransi somakɛ, Algérie somakɛ, Allemagne somakɛ. Ah, kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Bamakɔ somakɛ ani Buguni somakɛ, Kɔlɔbɛ Kulubali de ko don. Burkina somakɛ de ko don bi su in na fana. Ah. Nkɔlɔbɛ nana bɔ Buguni, a nana a bɛ jajigi la sisan. N'i b'a fɛ ka somakɛ ɲini, n'i b'a fɛ i mago ka dilan, se jajigi la dɛ. Ni bɔlen ko la fɛ salon na sini ko ni ye somaya ɲa. An taara Kɔnɔwarikaw fɛ yen, an ni Madu Sangare Baya de peni peni. Kɔlɔbɛ Kulubali tun tɛ janto la, nka a tɔgɔ tun bɛ yen. A don Madu Sangare ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ a da. Kɔlɔbɛ tɔgɔ fɔra, ko ne y'a ka animateur ye, ko ne y'a jɛkɛma ɲɔgɔn ye Buguni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ muso dɔ bɔra kɔfɛ ka na Kɔlɔbɛ Kulubali jansa. Ka di Bakari Sangare namara faama ma, tafe 3, o sigiyɔrɔma 4, a n'a dalasi 4000. Ɔ, ko Kɔlɔbɛ Kulubali min ko fɔ k'an filɛ ɲɛna nin ye, k'ale ɲɛ ma d'a kan fɔlɔ dɛ. K'ale y'a kibaruya mɛn ko k'a wele téléphone sira fɛ Bugunikaw fɛ yan. Ɔ, nɛgɛ kɛrɛfɛ ko denko de tun gɛlɛyalen bɛ ale ma, ko fɔ ale ka furu tun bɛ nin ka tiɲɛ. Ɔ, ko Kɔlɔbɛ Kulubali y'i to yan ko ka o furakɛ. K'a barika Kɔlɔbɛ Kulubali ye. Ko ka nin minɛ, ko ka nin d'a ka animateur ma Bakari Sangare namara faama. O don ne ko n ko ja dɔnni ka di kojugu. Cɛ bɛɛ tɛ dɔnni ye, bɛɛ tɛ dɔnni yɛrɛ fana ɲɛdɔn, wa dɔnni yɛrɛ fana ti bɛɛ la. I k'i ja i da don ani ɲɛfɛla. Sababu ɲuman tigi i ni ko i dan sɔgɔ. Ah. I ni su. Dan sɔgɔ. Kelen wulala awa ma jeli dumuni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ diɲɛ ye sumu ye kɛ, wa diɲɛ in yɛrɛ fana t'an to yɔrɔ ye. Ne m'a fɔ ye n ko ni hali Ala ma ɲa k'a b'i sɔn i ka dɔn k'a fɔ fɛn na, a k'a d'i ma funankɛninya la. Ne ma ye Ala ye Kɔlɔbɛ Kulubali sɔn funankɛninya la dɔnni na, a b'a la ni ka dɔnni k'a kɛcogo kɔrɔma na. Cɛ 30 tigi ni jafɛrɛnboli tigi ani komajugu tigi ye kɔni. Kɔrɔtɛ duman tigi, jiri tigi ni turabu so 16 gindo tigi in ko tɛ wa? Kɔlɔbɛ Kulubali de ko don. Soja fila bɛ mɔni. A barika Bakari Sangare namara faama ye lolo. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko da min ma kɔrɔman dɔn, ko kura wɛrɛ kɛ kun t'a ye. Cɛ ka dibi to ko ne ka yan ne lale. Ka taa jɛ daminɛ ma ko bila jɛ laban na ne de ɲɔgɔn ko ma tɛ bange diɲɛ kɔnɔ tugun. Ni tun ye Madu Sangare ani Kɔlɔbɛ Kulubali ye, sumaden ni kɔkɔden, Bugunikaw ka magoɲajiri, an bɛ jɛ ka sira di Madu Sangare ale ma. N'i ye Madu Sangare ani Badugukaw ka Mameri Sitan Mameri Sitan den toro kɔni Badugukaw ka kumajugu tigi kɔni ko ye koma tigi nin ye Madu Sangare n'a karilen de ɲɔgɔn na nin kɛra Bamakɔkaw fɛ Sirakɔrɔ kɔni Madina Dirisa Mameri baden teri a sinji a ka jurufa kɔnɔ Madina Dirisa ale ka muso filanan furu senfɛ nin duman in kɛra Bamakɔkaw fɛ denba ɲuman jinɛ tigi ani falani jinɛ tigi kɔni Sitan den koma Musa balimakɛ ni Nuwan balimakɛ de ko don Badugu Mameri de ko don Jafitini kɔrɔkɛ de ko don bi su in na an ka foli b'a ye. Bintu cɛ ni selikɛnɛ cɛ ni mama cɛ kɔni Badugu Mameri de ko don. Seguba fa ani Ngbɛnsosu fitinin fa de ko don. Mɛma fa de ko don bi su in na an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ. Koma jinɛ tigi yɛrɛ de ko don Badugu Mameri kɔrɔtɛ jugu tigi Badugu Mameri. Min ka jinɛko ma kɛ ɲini ɲara ye bi su in na an ka foli ni tanto ni waleɲuman dɔn b'a ye wasolonkaw fɛ yen wasolonkaw ka gɛlɛn ni kunkuruni ye bi su in na dankɔrɔba in k'a ni ko sukɛlɛ koma tigi dankɔrɔba in k'a ni ko Badugu Mameri min ni Bakari Sangare ye kuma voyage caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ danko k'an b'an da don olu la bi aa kuma i k'a dɔn k'a fɔ waati banna ka ban an kanu jinɛ fo la wasolon watɔn kanu jinɛ fo wasolon Badugu Mameri kanubaw n'a teriw a n'a jɛkoma ɲɔgɔn an bɛ foli di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Buguni kɔnɔ ani Buguni kɔ kan a bɛ hakili se Sabani Sinɛ ma Bugunikaw fɛ yan subaga minɛ sinɛ kɔni sogolon denkɛ kɔni dankɔrɔba in marasa dɔn cɛ kɔni a bɛ hakili se ale ma kɔni Sabani Sinɛ subaga minɛ sinɛ kɔni ko ne ko k'a ni ko komatigiw de bɛ ɲɔgɔn sɔn wulu kɔ la terikɛ bɛ yan Kɔdugu Maduba denkɛ kɔni Koniba Jakite Bugunikaw fɛ yan kɔni dankɔrɔba in n b'a fɔ turabu tigi ni komajugu tigi fana don aa tanga tɛbɛ tigi kɔni Koniba Jakite taronga bi tigi kɔni Koniba Jakite ale fana ye saya sira koma tigi dɔ fana ye an ma sɔrɔ ni ka fo turabuba tigi don jiri tigi don kɔni ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ an bɛ jango fo kolakaw fɛ yen ɲancɛ denkɛ de ko don kɔni jango k'a ni ko yarɔ Koniba tɔgɔma ɲɔgɔn don Cɛba segin ni kɛnɛdugu dɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛna marasa dɔncɛ dɔ ko f'i ye sisan min bɛ i n'a fɔ Badugu Mameri min ye kola gɛlɛn kɛ i k'a dɔn k'a fɔ komatigiya kɔnɔ Bugudalenkaw ka dibikɔrɔba tigi kɔni Fuseni Sangare sirabɔ sɔgɔna Matu denkɛ kɔni Bugudalenkaw ka dan dibikɔrɔba tigi bi su in na n b'a fɔ komajina tigi kɔni kɔna karimu dalen bɛ kɔna ah jandugukaw ka kaba dalen bɛ jandugu ah kabako mari kama jawara dalen bɛ yelimanikaw fɛ yen yelimani commandant kɔni fɛn min dabɔra mɔgɔ k'u ko wari nɛgɛtigi kɔni k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔtɛ jugutigi fibra bi sa ko la ni tile jugutigi mari kama jawara de ko don aa kuma min ye sukɛlɛ kɛla Badugukaw ka dan dalen bɛ kɔnɔwarikaw fɛ yen honorable Fagana Sidibe co kɔni ko min ka bilen o ye mananta donna Badugu Mameri kɔrɔkɛ kɔni janjo fana fili fɛn mun kun n'an bɛ to jɔn na a bɛ to jɔn tɔgɔ de yalansi ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ kɔni bere Sidibe Fagana de ko don janfɛ taraba tele tele bɛ kun ni taba kunbala don dankun ni wele wele kelen Buguni Burama dalen bɛ Bugunikaw fɛ yan bagala gbalo Tiripani yɔrɔ den kɔni k'i munumunu Balakɔrɔ Sedu dalen bɛ k'a dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan Balakɔrɔ Kiriba den toro kɔni toro banba yiri jugu feere mɔgɔ faga fɛn tigi kɔni saya sira jɛrɛ jɛkuluba dɔ bɛ yen min sigilen bɛ Badugu Mameri kanu ma fans club Badugu Mameri Mameri kanubaw kɔni bi su in na an bɛ Yakuba Yakuba Bagayogo kɔni an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ ni ka nin tɔnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo ni bamanan kuma sa ni ma k'u lelele siga ka y'a jamana la kɛnɛdugu ne kɛrɛfɛ maa tɛ kanuba sira sɔrɔ ninnu de ye Badugu Mameri kanubaw de ye ko fɔ k'an y'aw ɲɛna bi su in na nɛgɛ kɛrɛfɛ waati banna waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye donsobaw aw tun jɛnen bɛ ni ka waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ. Bi sibiridonyaba in na, octobre kalo tile 22 san 2022 san Ko kɔnɔ, mana taa Manden ka ko diya k'aw ka kalanden fitinin Bakari Sangare namara faama ko ne kana aw baro nɛgɛ kɛrɛfɛ waati nin k'i ka fɔ kulun sera san ma bi. Jɛka baara tun ye damu ye. Badu a bɛɛ kuma kelen. Aba Jakite, musow ka aba, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, arajo Arc-en-Ciel directeur ye kɔni Musa Watara, ka taa se Yakuba Kabara ma. Dugu falen mɔgɔ Sinankuru y'a ye. A bɛɛ tɛ wele. Jigiya minɛn tun talen bɛ ni k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ. E ma ye. Badugukaw ka dan Sitan Mameri. Sɛbu bɛ ni welela lon kelen fa mɔgɔ kelen tɛ ma diɲɛ fɔ. Badugukaw ka dan nin waati in n'a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Masadaga tigi nin waati in n'a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Aa. Mɔnɔmasa ma sa wa? Aw mɛ ŋɛn to jinɛ kuma tun mɔnɔmasa Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama, o tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ ye bi su in na, Bakari Sangare namara faama, Buguni arajo Arc-en-Ciel fiɲɛ sira sanfɛ, 89 buruburu kelen, studio professeur Bakari Kamiya tɔgɔla so nɔrɔma in kɔnɔ yan bi. Ne de tun bɛ yan bi ni k'aw baro. Ni waatɔ waatɔ ja. Kuma la gasi tɛ ban. Ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, an bɛ hakɛ to ɲini kɛ o tigi fɛ, o tigi k'an to deniya ye, a k'an to kalandenya ye. Aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma, nɛgɛ kaɲɛ 13 waati, ni kumaso kelen in kɔnɔ yan. Aw ni ko aw dansɔgɔ ni taw ni sisi ani taa ni gbɛnna ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Dugukɔrɔba tɛ yen ni su. Mamadu la kalanden nankolon ka jinɛ. Abubakari Sangare, ne nalen sintanɛ fɛ n kɛnɛ so, jugu jɛbaga fɛ n kɛnɛ so, sumunti diyabana, ne nalen sintanɛ fɛ n kɛnɛ wala, wulatigi nɛgɛtigi fɛ n kɛnɛ wala, ne nalen nankama fɛ n kɛnɛ so, kɔnɔkɛ, ne nalen namara fɛ n kɛnɛ so, bugu ni namara fama, ne wale sintanɛ fɛ n kɛnɛ so, arajo kaseli la, ne nalen namara fɛ n kɛnɛ wala, bɔrɛ bɛ kun fɔ ɲɔgɔn, ne nalen sintanɛ fɛ, ngɔlɔbɛ kun fɔ ɲɔgɔn, ne nalen sintanɛ fɛ n kɛnɛ so, ɲɛni masa kun fɔ ɲɔgɔn, ne nalen namara fɛ, mama tɛmɛ kun fɔ ɲɔgɔn, ne nalen namara fɛ n kɛnɛ so, jinɛtigi mɔgɔtigi fɛ n kɛnɛ so, wuladen ninnu kun fɔ ɲɔgɔn, ne nalen namara fɛ n kɛnɛ so, dugu jigi mɔgɔ, ne nalen namara fɛ n kɛnɛ wala, baroti diyabana, ne nalen sintanɛ fɛ n kɛnɛ wala, sugu ya forontobila, ne nalen sintanɛ fɛ.